Jelba. Somehow. The man. Aku ngateri nyongo. Okari. Ndajira solva dima. Pembe na kwa dubai. Ji akai. Akai amila sisa. Masih tahu lah. Wah. Itu konsum. Kiatu. Jarang. Enggak follow kau pun. Abu follow. Jarang kau tidak. Anda kau musuh kau kalau mana? Enggak tu kalau musuh itu. Enggak apa-apa. Apa. Masuk. Nyawul. Jauh. Ante. Wah. Jelba. Somo be. On passe. Demadu. Nse. Obi. Awo. Wah. Akira fam. Akiru ere nana wakati lo la ko chong. Awo. Awo. Abikete. Ya, ini boleh musuh sih kan jasa kan musuh tak kuat. Mana kira dia kuat. Kalau nak kena semua. Oh Jarang. Mbak. Ini balmamsu ni togomsu. Awo. Awulela. Awo. Ba no atenya foli ko. Jelba. Awo. Ni ko goni kera ko na be foli. Atenya foli ko yake mai. Bon. Tere masira. Saya kontenga. Aku nyaka misen don le. Jiba kan dulu saya. Jelba anya fo sa. Kan dulu saya. Mani fi horom malu kan dulu saya. Awo menalu. Ni horom malu kan dulu saya. Ayah fui jiba. Na farara madi ki jumoro do ki boro do. Beti ma je no. Jara fulani jara ya kasiki ke. Fo mu ko siki ke. No fo jara. Ale da on jara. Ni min kele fulani ni o ma je ka ke. Andenga bura. No bura masoro. Andenga bura. Ana terike ni be nyogon bulu na anye ya korofoli ke. Fa ya korofoli ke. Kulu bali dinga yi. Awa umene la joro ko ri. Subhanallah. Akin kumbo sa. Uli sa. Akin kumbo. Uli gisi. Uli sa gisi. Uli sa gisi sa. Ay wuli ko sigi. Jelba e ko dokote. Akara tande bu. U y'a fɔ an ye cogo min na an yɛrɛ taara polisiso la an taara. Ko polisi wa? Awɔ an taara. Donc an taara ka t'u commissaire n'a ka mɔgɔw sɔrɔ yen. U ye min fɔ an ɲɛna o ye o ye. Ayiwa a ko ɲɛ ka misɛn dɛ. A ko ɲɛ ka misɛn yɛrɛ yɛrɛ. Sabula cɛni Kulibali denkɛ yɛrɛ k'o bolila. O bolila ale mun ye ko ɲagami ale m'a minɛ fo bura. A n'a fɔ o yɛrɛ de ye sa kunkolo yɛrɛ. Debi ni ne ye nin cɛnin ye Burama nɔfɛ yan don min na ne y'a fɔ n ka fara la n ko cɛnin tɛ mɔgɔ ɲɛnɛma ye a ye ɲɛna yɛrɛ de man ɲini ye. Min fana bɛ se ka kɛ anw yɛrɛ hakili sigiyɔrɔ ye dɔɔni faamaw y'a jira k'a fɔ ko u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ cogo cogo Kulibali denkɛ de y'a yɛrɛ ko Burama tɛ foyi kalama. Olu dun bɛ Burama minɛ k'a to yen cogo di. A ma bɔ Kulibali denkɛ kun wa. A kun an n'u bɛɛ kun tɛ ɲɔgɔn fɛ wa. U tun bɛ ɲɔgɔn fɛ de n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ ka ban. O de y'a a bɛ fɔ a ye kuma bɛɛ ko terijugu nɔfɛ taama a bɛ lase ko dɔ ma. Burama ko la sa. O bɛ min fɔ kɔni se kɔni tɛ ne ye. An ka taa ne bɛ taa. E bɛ taa. Ne bɛ taa polisiso la ka taa. A ko bila i bɛ min na e b'o dɔn wa. Jeliba y'a se kɛ koyi. Jeliba kan ka fɛn fɛn kɛ jeliba y'a bɛɛ kɛ. Ayisa a y'a to ne yɛrɛ ka taa. Ayisa e ka taa kun t'e la o. E kɔni b'a dɔn manifin. Ayi Makan sigi. Manifin. N'aw taara. Maa donni ka don kaso la mais boli ma nɔgɔn dɛ. An ye mun kɛ. A tɛ ɲɔgɔn ɲɛfɔ a ye fɔlɔ wa. Aw bɛ girin cogo jumɛn na ne ko mun de kɛra mun kɛra a fɔ ne ko maa donni de ka i donni ka nɔgɔ kaso la nka i boli ma nɔgɔn f'i k'o de dɔn. Denjugu bɛ mɔgɔ seko ma. Faamaw ko a ka baara don. Faamaw de. A ka baara don. Bura bɛ kojugu fɛn fɛn la so in kɔnɔ yan nɔ e ka ko kolokolo ye. I ka ko kolokolo ye. O ko tɛ I tɛ den kɔ ka diɲɛ fara. O ko tɛ ka Burama a mana jɛnɛ nin t'a jogo la. e tɛ bɔ a kɔ. Walahi nin kelen t'a jogo la. Nka ka bɔ mun na o bɛɛ taara ka dange ka ban n kɔni bɛ min fɔ a ye ko gɛlɛya fa k'o dɔn dɔwɛrɛ tɛ dɛ o ko de ko a tɔgɔ jeliba ko n'i ye ko zon na. Zon n'a nɔfɛ baara k'a a bɛɛ ye zon. Dɔrɔgu feerela ni dɔrɔgu tala k'a bɛɛ kelen wa u y'a minɛ waati min na ale ni min kun bɛ ɲɔgɔn fɛ o bolila o ma ye
Uga wakeme alwabi woroso. O ye mana wari ye. Wa keme wa. E cheli magulli. Ali kana besara. O wari be bomi ko sara. Tenere ko na firo sawa. Makono ka sawa. Ah, no. Iwa keme. Asetenye. Ajigi rakin. Asetan shi ku ajigi tan shi ngajigi ala drone sen ko ina bosita. Keni mo gusame sele ba bi. Nende ka du kono. Ala ele drone ba. Ay mo gusang wallahi ananga nga du dinte ta Jara. Kana baga kenema kana baga walti ma walti. Denjugo de be mo ko se. Wala ninte Burama. Burama no ni ye di saga Burama no fosite ni. Ade ni Burama minena fenya na sisa kulo mina sasa. E ba ko adeso ko Burama te. ateso. Ha? Burama ka chieni o chieni wallahi ay muso jugo be da de kale. Muso jugo ni faralma be da de kale. Dirba. Chena te muso na te no. Ye kuma chama ten nyablio anga ni kanta. Nala sona manga fere de nyini sa mi be se ka tu. Fere be soro ni ko nuna. E bi tega be se ka da kulu ba de ka cheni na. Wallahi. Ah, sona no gwali te gwali. Fo cheni ngamilali. Ani cheni ngoni ma mene choko te na sariya du te kula ne sisa. Jelwa. Nete da Burama ko na fara ko Burama be son jiena tika fen ma. Ne ba fongo chieni. Kabiri Burama ine dala mine. A buso ka kula. Fo bi. O kera judme. Bi ko ke? Ha? Jaranga na ko bla ko kuna kai. Ma foi. Ai akai. O dalam ne lukuma no be ko were Burama flemu na. O ka jumuni dalam ne ko nya ngo nya ni folo. Anga fere nyini. Nala sona ma jara. Ne be sira nyini. E be mbla sira. Awube. Uli ka ta fini du wera du. Kai ikana wulu bota. Nyere jama tire sawa ma do me munke. Nya fiye wuni fini du faso mani. Kana na ne be sira nyina ame. Anga doge no nala so. Me jelo abla. Awo me jelo abla. Nala sana ma tisa kamfo. Na fo le fa delum so. Ha? Imaro ni kera barai. Ha? Ni wa ke meni ni wa bi woro ni be bomi. Ne yere be pari dola. O yere chele tete me ali wa kono to ka. Ha? Ini ala ni kirache. Ini ala che. Wa keme kunwo wa kono to ko joda jumbola. Oh, joda jumema. Apeka ka nyogon dafa ke. Nya finyana ka finyana. Muso, demolo muso, de mana jaye to ko kanida koka. Nemiye Burama wolo ka bongo. Wallahi, Burama ka jena te fe ko te fonera. Nga bebe fo iri. A bebe foni wane ne ba do Burama be so muma. A be so muma na te so muma wallahi ne fene bodo. Ni kele ni ngoni a jokote ni. Ne ba muso wile ka nya fayana. Ika wile. Njoni, ibi yere ka wile ka nya fay. Ika wile kana nga nya fayana. Ne date do na ko. Ne date do muso ina ko fuila. Yere ka wile ka nya fay na kan ton sugula. Muramso. Namu. Age to ikane. Ayo ne. Isi. Okadi. Ika samra uta sake. Ameta ni ko yeni. Mete samara. Ka nya fay. Fi on fe me Burama kan so ngone yake. Abe ale de noy. Ni ya me ko kashi kadie o ye be tere jugu ya kashi la kashi ko na le fle ni e bisa ite kashi Allah kashi fi on fe kunte kanga ni so ngone adepi ni enga na abedam ne la no Burama be de ko kono ika tere jugu ni kashu fe kasi mseli ni kashu baga ya o no de do kashi sa kashi ko na le fle ni ni to fok mai ni to ke kuma ni ka kashi ko na bisa kashi de mandia kashi kana joro Nala kuneka kashi. Ima kashi folo Kashi ko membe. o de tika mete ya ika mete te kashi ite sara o de la ite sabali sa kashi ko do de ite sabali doni e ka to tam ite just mai ite ko jina kana baga walde ma foike kana baga walde ma ni ladam ko de ni de ladam ni ni mara do ni de mara lendo ni mo ko ya ni de me mo ko sasa ane mama ene de mama mama Ay sabalsa. mama ene de ni mama ni
ala ye min kɛ o i t'a ɲɛfɔ k'i sigi kuma musaka la ko polisiw ye Burama minɛ k'a bɛ polisiso la Kasi tala razi. Kasi Burama minɛ ko mun kɛra? Ha, ma. Ne Burama minɛ mun? a filɛ Ma ne Burama a tɛ se minɛ mun posi kɛra? la so in kɔnɔ yan nin kɔ a filɛ hali ni nin ko kan ka nɔgɔya ala ni a bɛ nɔgɔya Tani ne Burama minɛ mun na? Ma Burama ye mun kɛ? taga dɔɔni a bɛ ɲɛnabɔ taga dɔɔni bɛ Ne Burama minɛ mun Safɛ sa? Burama ko a n'a teri u ye Burama minɛ mun na tɛ i sabali yɛrɛ sa kɛ mɔgɔ ye i ka tere juguya ni bama ɲɛji bɔ in kɛ i k'a dabila a terikɛ a tɔgɔ ye di de a terikɛ in tɔgɔ Ma sa ne Burama minɛ Burama taara min? ko minɛna dɔrɔn ko affaire Como? Ala, Burama bɛ dɔrɔn ta ka mun k'a la? ni ne yɛrɛ ma wuli ka bɔ yan sɔnja bɛ ne faga o i bɛ taa cogo di ka sɔrɔ a la Ala. Tani an bɛ nin ko kɛ cogo di sisan? ko ma gɛlɛya wa An b'a kɛ cogo di Tani? Tani ne cɛ. a bɛ nɔgɔya sa n lamɛn bani ko faamaw ko fo 100,000 ani dɔ n yɛrɛ hakili bɔra min b'a sanfɛ k'an yɛrɛ ko k'o sara o bɛ bɔ min An bɛ 100,000 bɔ min? Ala. A fɔ ne bɛna lafiya kuma jumɛn? Furu don mɔgɔ dɔ dusu kasi. I b'o cɛ min kunsigi la n'a fɔra ko fɛnɛ laban bɛna kɛ ko kaso. Ayi dun masa. a bɛ nɔgɔya o a bɛ nɔgɔya i burankɛ taara ko An ka taa u ka Burama bila ka ne minɛ. komu U ka Burama bila ka ne minɛ. ko de ka kɛnɛ dɛ U ka Burama bila sa dutigi ma ɲi maɲuman ko la u ka Burama bila ka ne minɛ. ayi yiri jɔ o t'a kɛ to sa buramuso i k'i tɛgɛ da i dusu i burankɛ taara ko ɲɛɲini a bɛ nɔgɔya o a bɛ nɔgɔya Tani kɔnɔ n bɛna. k'i kɔnɔ i taa min la hawla wala quwwata fa donna melekeni na a lajɛ waliden bɛ ɲini ka na s'a nɔfɛ maɲuman ko nin den ye jɛnɛ n b'a kɛ komi ɲɛ t'a la nka n ɲɛ b'a la nin den ye fɛn bɛɛ muɲu ni kamalen kun kɔrɔ mais ala ka dɔn ko muso b'a bolo ne tɛ nin minɛ Tani ni minɛ sa, ni minɛ Tani. ne mɛ Ne kɔɲɔ bɔra de. i ye nin bɔ min Sanu ninnu bɛ bila mɔgɔ kun a n'a warijɛ ko ni kungo de binni kan i k'a kɛ k'a ɲɛnabɔ Tani. Ni minɛ an ka feere an ka Burama labɔ Tani. An ka Burama labɔ sa. Ninnu bɛ bila ne kun ne ka masiri ne bɛ masiri ne cɛ tɛ yan wa. sani bɔ min Ne kɔɲɔ bɔra n'a ye de. ne kuma ni i kunna dɛ Ne buramuso kɔɲɔ bɔra n'a ye de. Ne ba kun ko ne ka n'a yira mɔgɔ la. A dabɔra ko ne ka masiri n'a ye de. Komi ne cɛ tɛ yan masiri kun tɛ ne na. A y'a feere an ka ne cɛ labɔ ka diya. A y'a feere a ka n cɛ labɔ ka diya. meleke Ne cɛ ni kaso man kan. Kaso t'a ta yɔrɔ ye. A don man kan. A ye n cɛ labɔ ka diya. e ko k'e ta don Ne halala de don. Ne ba ye nin de kɛ ne kun. Tana y'a feere a ka n cɛ labɔ. A y'a feere a ka n cɛ labɔ. A ye n cɛ labɔ. k'a feere ka burama labɔ ni nin ye melekeni ala k'i sutura koyi Tana ye n cɛ labɔ ka di. A ye n cɛ labɔ. ala ka den barikama nɔgɔya i ye a fɛ e bɛna nin ko in datugu buramuso e ta don Ne halala de don. Ne halala de don. A ye n cɛ labɔ ka diya. i dali a kɛ komi a ɲɛnabɔra n b'i burankɛ wele sisan wuli an ka taa so kɔnɔ wuli an ka taa a bɛ ɲɛnabɔ buramuso e ko k'e ta don Ne halala de don. bisimilayi nin ko in kɛra jigilatigɛ ba ye sa koyi nin kɛra jigilatigɛ min ye ne bolo bi n bɛ nin wari bɔ min Jara e nana o nana jɔn i bɛ jɔra ko dɔ la ala de b'a dɔn i y'a sɔrɔ sɛbɛn ye dɛ dɔrɔmɛ tɛ n bolo foyi tɛ n bolo ne bɛ 150 bɔrɔ de n ko furumuso ɲuman o b'a cɛ sutura de n y'o de f'i dɔgɔmuso ɲɛna kabini kuma ja n y'o de fɔ a ye kabini kuma ja ale de ye nɛmɛ furumuso jugu
ale de bɛ bɔ n'a furu cɛ Nche. i t'a fɔ ko alhamdulilayi i ka mun kɛra la E ko ne b'a ka mun de fɔ ne? Ko ni ma taa wali fɛn ta dɛ. ne ta tɛ yɛrɛ Sabali. An bɛ kunkolo la an ma tulo la fɔlɔ. E bɛna ne nin. Ne mun ye? n buramuso de nana min k'a kɛ ko k'a cɛ labɔ ka so la ko ka nin feere ko k'a cɛ labɔ N tɛ se ka n bolo don nin kɔrɔ. N tɛ se ka n bolo don nin kɔrɔ fiyewu. ko k'a cɛ sutura ko furu dabɔra sutura ani jigi de la k'ale kun kɔɲɔ ale kɔɲɔ bɔra ni nin ye ko ka nin kɛ ko ka Burama labɔ A barika Ala ye. A barika Ala ye. Maninfin, i bɛ fɛn fɛn k'i cɛ ye. Walahi Ala b'a ko falen den ɲuman de la. I bɛ fɛn fɛn k'i cɛ fo furumuso k'a dɔn. N'i ye nin kɛ cɛ ye, Ala b'a ko falen den barikama de la. Nka baasi tɛ ne kɔni bɛ fɛn minɛ. N'i y'a minɛ n bɛ taa feere. Burama bɛ bɔ kaso la dɔrɔn a ka deni ka fɛn ɲɔgɔn ɲini ka n'a bila nɔ la. a b'a sara a b'a sara a bɛ baara de kɛ ka nin sara ni nin kun tɛ dun a kun tɛna si kɛ kaso la ni nin kun tɛ a kun tɛ sa kaso la Ayi hali n'a kɔni ma sa An b'a bɔ a min? kɔni bɛ ɲɛ kan. an b'a bɔ min A tɛ sa dɛ nka a bɛ ɲɛ kan. nka jara de n'i y'a dan ne yɛrɛ yɛrɛ ma Burama bɛ dɔ kɛ yen nɔ a ka diɲɛ dɔn A bɛ kɛ cogo di? a k'a dɔn ko bunadamaden i k'a n'i masa kumakan minɛ de mun de bɛ an ma min fɔ Burama ye mun nka a n'a ba de bɛnna k'a ye nin kɛ han an tun b'a to yen nɔ de a ka dɔ kɛ a k'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛ ka gɛlɛn nka furumuso de nana nin ye ko ka nin kɛ ko ka a labɔ ne tɛ se ka foyi f'o la Ala k'a to an kɔrɔ. Furu in dabɔra jigiya min kama, o jigiya kelen pe in kama. Ala ka nin ko falen hɛrɛ la. n kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn jara ni Burama bɔra nin sen na ka nin ɲɛ tana kɛ nin waliden ne ma kolonkala kɛ k'a kun ci ka daji tu An ye fɛn kɛ min kɛ o ye. An ye fɛn kɛ min to ye. Cɛnin ye ta kɛtɔ de ye. A kɛra cogo jumɛn? Ni furumuso in tɛ bɛn an bɛ nin wari bɔ min? Jigiya jumɛn bɛ yen? N'a sɔrɔ hali 20,000 ko don sa, mɔgɔ bɛ se ka kutukutu kɛ k'o ɲɛnabɔ yɔrɔ in kelen. Nka fo 100,000 ani 60,000. o bɛ sɔrɔ joona bi ni gɛlɛya in bɛɛ bɛ k'a yɛrɛ ɲini han Ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛ ka min fɔ kɔnɔ o barakakɛ min ka magasin filɛ. Sila Ni taara ka taa hali ni y'a a d'o ma garanti la. awɔ Sila b'a san ale b'a san Hali n'a ma se ka sa, n'a sera n'i y'a d'a ma garanti la. awɔ a bɛ dɔ di A bɛ n'a ye 100,000 ni 60,000 in sara. jara i tɛ boli ka t'o la awɔ Nin ko tɛ bila ka sumaya tuguni. A ka ɲi a ka ɲi sa, i ka fɛ. ayi jara tiɲɛ don koyi ne yɛrɛ m'a yira n dɔgɔmuso la o an t'a wele a wele Jelibu tɛ kɛ kusa a ba kɔ. N'i ye dannifɛn jugu dan n'a ma k'i ɲɛna, a bɛ k'i kɔ dɛ. Nka ale ta in kɛra a yɛrɛ ɲɛna. wɔrɔkiya Naam. hakɛ to yan Ya tun ko ne yan. awɔ i sigi Ni maa y'u wele i bɛ teriya ka na mɔgɔ ka kuma de lamɛn. N'o de f'i ɲɛna. E de ka ko kɔni n'i ma se ka foyi de faamu i ka ko la. Ne mun ye kɛ? mɔgɔ bɛ jɔyɔrɔ ko dɔ la ala de b'a nɔgɔya Sanu tɛ dɛ. i ko min ye tere jugu ye ale de nana nin ye ko Hey! Yɔrɔ e filɛ nin ye i b'i kun don ko bɛɛ kɔrɔ i tɛ nin ko ɲɛɲini ka nin sɛgɛsɛgɛ kɛ e ni ala cɛ hali n'i ye nin ɲɛ ye sanu don ɲɛ bɛ nin kun nin ba filɛ nin ye sanu sɔrɔ ɲɛ b'o kun n'a sɔrɔ ko nin taara sanu de suɲɛ ka na ko ka Burama labɔ a tɛ kɛ k'a labɔ koyi nin tɛ kɛ ka Burama labɔ ne yɛrɛ de bɛ n cɛsiri ka wari ɲini ka taa n den labɔ fɛn suɲɛ tɛ kɛ k'a labɔ. E k'i ka wari ɲini. e ka t'i den ka hɛrɛ E k'i ka wari ɲini. i t'i den ka hɛrɛ fɛ E bɛ taa. Kanku, i bɛ taa. N'a kɔni kɛra mun ye polisiw bɛ n'a yɛrɛ minɛ ka taa fara Burama kan yan parce que ne b'a dɔn nin ko in ko jɛlen tɛ. Ne yɛrɛ ka taa. Polisiso de ka bin kan. mɔgɔ yɛrɛ bɛ se k'i ɲɛ tana kɛ i buramuso ye tan mais kɛli a ma ɲɛ a b'a bɔ E tɛ ye falen juguya de. a ka ɲi sa jara Parce que yan, ɲɛgoya. a ka ɲi kabini ala k'an da
ma wurbiya ta yi mɔgɔ in na tiɲɛ ye n tɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ min bɛna n'a bolo la hɛrɛ ye a minɛ i k'i den na bɔ degun na i ko k'o y'o su ye hali a man ka kuma tɔ lamɛn pɛrɛkɛ a taara n'a yɛrɛ. Nego yani k'i jɔ mama i tɛ ji sɔli ka na di cɛ ma fɔlɔ wa ne kun t'a dɔn i bɛ to ne ɲɛ k'a sɔrɔ n'a ne kun tora o kun ka d'a ye yani ka n'i jɔ ɲɛ i tɛ ji sɔli ka di cɛ ma fɔlɔ yɛrɛ Allah ne shu an da kai hannu da ko ana da wannan ne mai ko ne da ne to ni jafa foi ku te sega eto ni jafa donc tu sega to jafa la ore ku te sabuna ne ka to jafa la to ne ka mina ka ne datu muso jugu be tanu e yo ye eni nyaji be ne ka nini magene la jume de bina kene la ntese ka lafi ali nga sokon nwulila dusu kashi nsigira dusu kashi mbora kene ma dusu kashi fen dusu kashi ne be se ka to ndata mais isago amanyina walsa isago te ne kunga mine ka datu ne ka to isa ote wahala kadiye okeraw wahala kadiye ne ka sa shengile o iga sago be bani ne ma do mun be kam dusu kashi ni nyani mbe ka so yuna ne ba do me ni ya be kun bo ni tere jugu musoni na ke ato ba de wa a hadu na te fo yi ko a kun fe ke be na saka so ina ke ale be yan so ita yan so ine o tale ko doro ni ba le kono ate se o ata nyana ka sanu ni de fla mundi ko fere ko he la ko ya bane ya sanu de fla inte se ka an ke fo shie wa an ba sara sanu inte an ba sara na ba nyina ka sanu ni ansa mo ko be se ka santi wa ni sanu ne ra ta do mani bwa ulu fene sona ka ni mine chugo ne da balma ba de ba dum bora na wakati na ne ya funya na mu ka ko nyanyu nu kana giringiri ka amre o late ne ka ne fene utoi me ne ko ne fene be mu do ke ate to tan ko ameni sanu ina se ya amre suna be na ka nyana de ko me ale an sane ne ba do ne ka ngi burama ti lafia ki ko iki da iga telephone fa ka iki da ya me ni yɛrɛ kolokolo ye foyi tɛ dɛ nin bɛɛ e de ka ko ye ko ko bɛ burama kan so in kɔnɔ n'i y'a bɔ e la kɛ a tɔ b'a dɛ mais a t'i ɲɛna ko nin y'a bannen a ma ban o hali a ma daminɛ fɔlɔ an kɔni bɛ ɲɔgɔn na sa fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ a fɔ ne ta bɛna laban nin na ni ne ye ɲuman kɛ o ye juguman ye n ye juguman kɛ o ye juguman ye bɛɛ b'a dɔn baba ka nin kasoladon in ye min da ne ka nin so in kɔnɔ n'a fɔra ne ba tiɲɛni kelen k'a si bɛɛ kɛ wari mara la a sera ka sanuni kelen min sɔrɔ ka don ne kun ne y'o de ta walasa ni cɛ in bɛ bɔ kaso la nka o kasoladon kɛra ne ta ye ko ne de tere y'o las'a ma ne de ka juguya y'o complot kɛ ala e de bɛ kiti tiɲɛ na fɔ n'o y'a sɔrɔ ne fana m'a dabɔ ɲumanya de kama yarabi ala ka tiɲɛ ba kɛ
Bukan soal. Bukan soal. Oh, baik. Ini adalah semuanya. Sila saya ganti sini. Basite. Kau tu, kufuro, ala kan lagi. Namin mebo kofe, iri kan dah, ini. Mana misi? Malang bulu nofe yala, adabla. Ni kuma be fena kulubal ka cini. Diga kulubal ka cini nofe yala adabla. Itesela cho. Afalela muna. Ha? Ama falega ni kuma ba. No biya ni sa namuro. Jen ni sala bi ete. Ali falanga. Imusuri na nani wari. Kakasi nega kulula nega utaka ulufiri kato kake elabo. No kinjebi. An no warwam nera no fe a dunya dorme a telebu. Ngai ikeme kinya tara ko musubile. Wow, kuma to ini kuma warso kata fen. Kaya to kasula me warso jugu mala. Iburu ni wala. Muriya me be wori ni oso ibi yere froke ibi yere bulu. Ti yere bulu foi fe ebe mabulu. Ebe wori bulu. Eski ya kike. Nte mola kwa dai. Pul me mi fila ni masawali. Ikama ni masilata. Ikasira na wolo dabla. Me mi fila sabali. Mesiriga fila sabali. Shaba atepe guyu yege kakadi ngore. Fikudo. Voilà. Wa bana. Adam le troll, ma parle Adam le troll. Il s'est attiré là. Ne m'a donné du monde à faire. Ah c'est bon. Fika donne le monde à faire. Il ne dit de donner du monde à faire non. À quoi bani. Itu le problème avec Karama. Ni jiya ko kute. Ale fle agela me gela mura ko bocho fo itala. Mais ala ni jiya da to na clara. E mo ni o ale ka gi nyeta ko musu gile. Dingile tu. Ha? E broma tia. Broma. Now, Iba wala kana Iba. nyame. Pour mon fils carton. Il kokula. Wa ko yenye bila. Bran, ne bɛ fɛ k'e ɲininka o. Mun de la e bolila ka Burama to polisiw bolo la? Ka boli ka Burama to polisiw bolo wa? E ma boli ka Burama to polisiw. Ne démarré la, ne fɛ n ko Burama fana démarré la ne nɔfɛ. Han? Ja ale ma se ka taa. Sinon ne ma boli k'a t'u bolo dɛ. E ma boli k'a to. Sisan, polisiw y'aw lajɔ mun na? Tilegan dɛrɛ fɛ fo k'aw kɛ, fo ka se gɛnni yɔrɔ. Ayi sa, an tatɔ la, an ye kogo sere cogo ka kogo sere polisikɛni fila ni dugu jamalen yɛrɛ de don. Ninnu bɔra sira yɛrɛ de kan ka n'i gosi ne la. Et puis a y'u gosi n na, ne ma kuma, ma foyi. Ka se ka wuli dɔrɔn ka pɛrɛn-pɛrɛn ko wayi k'an ma faama natɔ ye, an m'an gosi o la, an jamalen don, an m'an waga ka taama kare kɔnɔ. F'o kɛra ten. E ni polisi ka gosi ɲɔgɔn na dɔrɔn o k'e minɛ ten ka taa ni ye ten. A ɲɛfɔ halisa min bɛ e k'o ɲɛfɔ dɛ. Mamadu i ta ye kabako ye dɛ. Ayi ne ta tɛ kabako ye o. Parce que e bɛrɛn filɛ e bɛ kalabanciya de. An taara polisiso la o. Polisiw y'a bɛɛ fɔ ye. Ne ye kangari da e bɛrɛn ye. N ko bɛrɛn fɛn kuntan min t'a la. Fɛn min nafa t'i kan. I t'a baara la.
i tɛ ka dumuni kɛ a nafa den kelen t'i kan k'i yɛrɛ tɔɔrɔ ten fo ka maa wɛrɛw bila kasara kɔnɔ. Mamadu ne est ce que ne y'a f'i ɲɛna n ka kuma a kun bɛ ne bolo n ko ne taar'i kun dɔn n'o f'i ɲɛna. A kun t'e bolo wa? E b'i yɛrɛ fɔ jɔn ye dɛ o kuma ne t'e dɔn dɛ. Ne ta kun tɛ ne ta. Mais e tɛ o. Burama min bɛ ka tugu e kɔ Burama de don ne m'a dɔn o fɛnɛ balikutɔ i dutigitɔ i bɛ to ka tugu maa lankolon kɔ cogo min quoi. Non ne yɛrɛ b'ale lajɛ ne dabali bɛ b'ale la quoi. Est ce que e yɛrɛ i b'a dɔn ko ni Burama bɛ miiri a man ka tugu e kɔ wa? Mamadu. O Mamadu to la ne ye kuma bɛɛ f'e ye o. I b'a dɔn k'e laban e ni ne tɛ sigi gɛrɛngɛrɛn na o. Parce que ne bɛ k'a f'i ye i ka changer de n'i ma changer i kungo de b'i yɛrɛ bolo ne bɛ mabɔ i la pewu. Gɛrɛgɛrɛ min ye Burama sɔrɔ o ɲɔgɔn kana ne yɛrɛ sɔrɔ yan. Gɛrɛgɛrɛ man ne ye dɛ. E bɛ mun de kɔnɔ? E bɛ mun de kɔnɔ? Non ne bɛ fɛ k'a f'i ye de n'i yɛrɛ bɛ se yɛrɛ i b'i sen bɔ ne sen na a banna. Ne sen tɛ sen na. Parce que ne tɛ ayi non i tɛ fɛ ka to gɛrɛgɛrɛ la. Non Burama taalen filɛ manamana ko la cogo di? Burama taara ci ninnu bolo yen e ma yala kɛ e m'i boli i taara a lajɛ k'a sɔrɔ a kɛra e de kungo la ko in fɔra k'a nɔgɔya de n'o tɛ sisan kun b'a sɔrɔ e yɛrɛ fɛnɛ i b'i to na u b'i ye jɔ ne yɛrɛ ka taa dɛ yanni polisiw ka ne ye kɛrɛfɛ yan u kana n'a fɔ ko n y'i ɲɔgɔnna ye a dun ma se o la. E ka taa ala ka sini ɲuman o ba mun de kɛra cɛ yugu yi n ka cɛ kalo-kalokanw de b'a da quoi e bolo k'e bɛna se ka ne changer la e ma ne ta don ne la i tɛ se ka bɔ n na i yɛrɛ k'i yɛrɛ kan cɛ a cɛ tɔɔrɔla wa. A bɛ bidon kɔnɔ ko furu bɛ kɛ kunfɛ de k'a kɛ kunfɛ furu o banna pewu o de ko a furu si tɛ ko kari la ka ntɛnɛn sɔrɔ. N yɛrɛ ɲinɛna na ka taa n ka fɛn minɛ cɛ bolo dɛ an m'an si dɔɔni ko in na ka taa ka nin to yan siɲɛ n bɛ na taa. O bɛna nin bɛ mun na ye? Fiyatu tɛ. Jara n bɛ nalen. E kɔni yan. Awɔ sigida ta k'i sigi. Funteni bɛ bi sa. Funteni bolo tɛ diyagoya. Ala funteni bɛɛ wa maninfin funteni kɔnɔ bɛɛ. Maninfin funteni tɛ dɔwɛrɛ ye o ye e yɛrɛ de ye. Fiyatu sabali. Ala ye furumuso da sabali de kama. Kɛnɛ kɛ sababu jugu ye ka denni ka furu tiɲɛ. N b'o f'i ye bi dɛ kɛnɛ kɛ sababu jugu ye ka denni ka furu tiɲɛ. E tugulen b'i denkɛ kɔ kɛlɛ ka la ka tugu a muso kɔ kɛlɛ o kɔrɔ ye jumɛn ye? Jara dɛ ne ye mun furu tiɲɛ ko kɛ? E bɛ k'i denkɛ dɛmɛ manamana ko de la. E denkɛ hali n'a tɛ cɛ muso fɛ e ka na a kurun ka fara ne kan k'a kurun k'a don u da ɲɔgɔn fɛ mais e tɛ ka sɔn ma fɛn bɛ k'a tɔ kɔlɔsi ka muso ko tɔ tiɲɛ o kɔrɔ ye jumɛn ye? Mais ne yɛrɛ t'a dɔn problème ye fɛn o fɛn muso in kɔnɔ yan nɔ. Problème ye denmisɛnninw fila ni mun ko ko mun ka di mun ye a y'olu d'olu ma sa o problème yɔrɔ bɛ min? Wa an y'olu di ɲɔgɔn ma o de bɛ taa laban furusa la o de bɛ taa laban bɛnbaliya la. Cɛ ni ko k'a tɛ muso fɛ a ye muso diyagoya ta k'a d'a ma a ma ban o ma mais n'a ko k'a b'a diɲɛ ta fɛ a y'a to a k'o fɛnɛ ta aw den wa walima waliden hali n'i y'a ye problème fɛn fɛn bɛ ka Burama sɔrɔ yan kɛ a bɛɛ ye nin muso in ka ko de wa a y'a ka sanu mun fɛnɛ feere ka don Burama ka problème da la a ko tɛ to ten koyi an b'a lasegin a ma. Nkalonfin i tɛ min dɔn n k'o f'i la i y'a f'i denkɛ k'a ka kulubalikɛ denkɛ nɔfɛ yala dɔ bila dɔwɛrɛ tɛ o o dɔrɔn ko dɔ don. N'a ye muso furu ka sɔrɔ ani kulubalikɛ denkɛ bɛ yaala o m'a sɔrɔ o mais depuis n'o furula ka ban fo bi problème o problème don o don kungo dɔ de bɛ cɛnin da la cɛnin tɔɔrɔla sa. N bɛ min f'i la sabali ni ko dɔ ka su tɛ ko e yɛrɛ ka dugu tɛ jɛ dɛ i ye dentigi de ye sabali denmuso b'i bolo so in kɔnɔ yan e yɛrɛ b'o kalama ni a bilenna sigi wari t'a da la i sigila ye dɛ. Ne bɛ mun kojugu kɛ dennin na ne bɛ kojugu fosi de kɛ dennin na cɛnin Burama ko k'a man d'a ye dɔrɔn ne b'o kɛlɛ de la o n'o tɛ hali sini ni Bura ko k'a ka d'a ye ne tɛ se ɲɔgɔn ma o an tɛ se ɲɔgɔn ma. Wa e de kan ka fara ne kan a ka ja Bura ye k'a ja Bura ye e de kan k'o kɛ o jagoya de ye o.
ne kɔni ne tɛ se k'o kɛ ni bura ko ko mun ka d'a ye ne bɛ tugu a kɔ o kan kan mais n'a ko fɛn o fɛn ma n'a ye so in kɔnɔ yan ne tɛ se ka tugu a kɔ o kan kan n tɛ se. ayiwa basi tɛ ne hakili la n'i bɛ mɔgɔ kan mɛn n'i tɛ mɔgɔ kan mɛn fo yɛrɛ kan dɔwɛrɛ tɛ ni gini mun ye furu mana sa wala e k'i sigi n'a ye i yɛrɛ fɔlɔ furu satɔ la. k'i sigi n'a ye i furu satɔ la dɛ. n'a bɛ ɲa togo togo jara an k'a kɛ ten. n'a bɛ ɲa togo togo kɛ an k'a kɛ ten tɔ. ala e bɛ jɛ minɛ ne ka so ye wa e t'o sɔrɔ dusi kɔnɔ ne ka du kɔnɔ e bɛ jɛ min sɔrɔ e bɛ min sɔrɔ yan i t'o sɔrɔ dusi kɔnɔ bon i t'a lajɛ bɛ nin e ka taa dɔrɔn a kuma fɔ ne yɛrɛ fɛ wa n'a kelen o ye kelen wa tiɲɛ don kɛ ne b'a fɔ n ko i tɛna sɔn ka nin ko kɛ e bɛ furu sa e furu bɛ se ka sara wale kuwa o cɛ bɛ yan muso min cɛ min bɛ se k'e ta ne kɔfɛ o ye yan o tɛ yen. e de kan ka lajɛ. Jara. Aceh, awak. Awak. Tunggu be. Jara. Ma. Masih sila. Amba. Alhamdulillah. Sira meladi. Ba mamen. Aw. Duna ala mamen. Awak. Oh, tebashi. Aywa komi yongule. Angu bashi tango mena kan ilaje. Jara. Oh, ni kibra mimi. Jara ko dam bloka. Awak. Komi jumante. Idinga ka kudu. Mama. Bra. Ali bi. A jɔrɔ bɛ jɔyɔrɔ kelen de la muso ko i ka kuma fɛ ni muso in kun tɛ an bila kungo min na mɔcogo kun t'a la dɛ. Siga t'o la. o tɛ tiɲɛ. Siga t'o la. nka Burama ba tugulen bɛ Burama kɔ ka Burama tɔ kɔnɔna sugu walasa a bɛ se ka muso in bila u bɛ nin ka jɔyɔrɔ ban dɛ. ni musobakɔrɔ kun y'a dɔn k'a fɔ k'ale ka di cɛbakɔrɔ ye cɛbakɔrɔ tɛ se ka koba t'a la dɛ nka mɔgɔ cɛbakɔrɔ fɛmɔgɔw olu bɛ se ka cɛbakɔrɔ dɛmɛ ka bɔ. A tɛ. o tɛ tiɲɛ. Jara kabini nin wagati yɛrɛ kuma se ne yɛrɛ ye jateminɛ dɔw kɛ ne tun bɛ n'o kuma f'i ɲɛna sɔn bɛ Burama la Burama terikɛ ye sɔn b'o la nka Jara e yɛrɛ fana belebele b'i yɛrɛ la dɛ. Awɔ belebele b'i yɛrɛ la. jeliba ko tɛ yan. Awɔ sabula e nun juru bɛ muso in de bolo ta. Jara ne man k'i nɛgɛ o i bɛ siran ɲɛ i n'a fɔ fɛn wɛrɛ. n tɛ sira ye sa a ka di ne ye. A banna. Cɛ sani ka muso kanu ni muso y'i kanu fɛn tɛ bɔ mais ni e taara k'o nɔfɛ i b'a fɔ saga mɔnɛ i b'a nɔfɛ Jara o fana i kɛ man di ka fɛn bɔ a ta la koyi bɛɛ ta ka di ye nka e ta dama tɛmɛna ni e y'i jɔ i jɔyɔrɔ la sisan Burama bɛ tile sabula ni ba in tilela dɔrɔn Burama bɛ tile. hali sisan sɔgɔmada la n y'a fɔ a ye n ko ni a ma sɔn kila ma sabali a ka den to yen ni den y'o furu sara k'a yɛrɛ furu bɛ sa n kɔni ye baba kuma fɔ nka n yɛrɛ y'o fɔ n yɛrɛ ala ni cɛ ala ka kan n yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi n b'o dɔn. Jara y'o fɔ a ma s'i kɔnɔ. n y'a bagabaga de sa. Ala Jara kam n y'a mɛn n'ala sɔnna ma. e ka fara ne kan sisan ni e farala ne kan parce que aw kɛɲɛko tɛ yen aw kɛɲɛko pasi tɛ yen ni e farala ne kan sisan. N y'a faamuya. ka muso in tɔ bagabaga ka ala sɔnna ma a bɛ ɲɛ o. n'ala sɔnna ma n y'a faamuya. ayi ne ka ala cɛ ye gundo sa. n y'a faamuya n y'a bɛɛ faamuya nka nin fana min tun ye cɛ ye fo n ka nin fana f'i ɲɛna dɛ. o diyara n ye o. n'ala sɔnna ma n ye cɛ de fɔ. an m'an fara ɲɔgɔn kan an si tɛ nimisa nin na. i b'i jɔ i jɔyɔrɔ. e k'a to ta sa. k'a yira muso a ka di n ye dɛ. e k'a to ta walasa a bɛ se ka e k'a to ta ne kan ka min ka sen na ne b'o dɔn. bon o tɛ dɔwɛrɛ kulubalikɛ denkɛnin. ayi o ka nɔgɔn o. i b'a fɔ o ka nɔgɔn n'a bɛɛ ye. i b'a fɔ a ye a ko nɔfɛ yala da. ayi o ka nɔgɔn n'a bɛɛ ye o ka nɔgɔn n'a bɛɛ ye. wa o de m'a don kunbala na. wala wa muso in ko k'ale ma a ka sanu di sarali kama. k'ale ma di sarali kama nka hali bi ne muso in ka k'olu b'o sara olu b'o sara cogo di. u m'u miiri nin bɛɛ la n'u tun y'a dɔn k'u bɛ se k'a sara k'a dun mun o ma se ka taa Burama labɔ u tun ka taa labɔ kɛ ne nin kun ma jigitugu d'an kan sisan n kun bɛ Burama sɔrɔ a kɔlɔkɔlɔ kɔnɔ. walayi. mais maa min y'o bɛɛ k'i ye
nga sabali sa nga e fana k'i jɔ i jɔyɔrɔ la jeliba ne bɛ n jɔ n jɔyɔrɔ la nka e ka fara ne kan dɔrɔn ayiwa ne bɛ fari kan nka an ye kuma min fana fɔ yan ayiwa a bɛ e ni ne fila de ni ɲɔgɔn cɛ i kana taa fɔ a ye dɛ est-ce que ne t'o fɔ a ye sa jara e bɛ sɔn ka sɔn fɛn bɛɛ ma o ne tigɛlen bɛ la ka so a ma tigɛ la sa nka fɛn dɔw fana bɛ yen fo que n k'o fana f'i ɲɛna dɛ hali n'a bɛ n fa so kɔnɔ n t'o kelen fɔ ayiwa n y'a mɛn n y'a faamu hali n'a bɛ n fa so kɔnɔ n t'o kelen jara n y'a mɛn n'ala sɔnna an ka kɛ ɲɔgɔn jigi ye ne ye wele jigiya in de kama n b'a fɔ i ka jigiya in dafa n y'a bɛɛ faamuya n'ala sɔnna ma ni min bɔra a la n b'a ɲɛ f'i ɲɛna n ba i jeli an bɛ ɲɔgɔn bilasira o bɛ bɛn o bɛ bɛn a tɛ taa nin kɔ dɛ awɔ a tɛ taa nin kɔ jara n ba jara fɛ awɔ an bila yan an bila yan i y'a mɛn awɔ kalo ma jigi ma foyi fɔ ni cɛ ne yɛrɛ nin ko in n ye nin ta k'a sɛgɛsɛgɛ ne yɛrɛ ka du yɛrɛ ka ɲi ka di wa n kun bɛ se n ka dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ la nka kabini ne yɛrɛ ye musotigi in ta i b'a fɔ k'a kɛlen bɛ ka ala deli yiri kɛ n na wa n t'a dɔn fɛn fɛn don n'i de b'a kan ten a ka ko foyi tɛ se ka pan mun na wa a bɛ ka n mago sa fan bɛɛ fɛ n tɛ se ka foyi k'a la fo ne yɛrɛ ka fura dɔ ɲini k'an yɛrɛ kuta walasa n bɛ se ka tila muso in na kuwa muso min kan ka buna hadamadenya tiɲɛ jɛnatigɛ an ka bada mun an ka baro kɛ cɛ diɲɛ tɛ se ka kɛ laban don o don kɛlɛ bamali min na cɛ ni fana y'a saya ka ja dɔɔni i b'a sɔrɔ an tɛ ka ɲɔgɔn faamu mɛ n bɛna essayer k'a faamu hakilina min b'a la pour que ka se k'u ɲini a bɛ se ka kɛ an bɛ taa ni ɲɔgɔn ye Bintu Bintu Namu. Hakɛ to dɛ a ye wuli k'i jɔ kurun ta i ka na an ka baro kɛ e yɛrɛ mɔgɔ bɛ se ka dugu bɛɛ jɛlen to e bɛ da so kɔnɔ dɔrɔn A bɛ kɛ cogo di? sunɔgɔ o sunɔgɔ i tɛ ko kuma dɔw la i k'i sigi kɛnɛma o fana ka fisa ni sokɔnɔ sigili ninnu ye kuma bɛɛ Ayi komi ci kun tɛ n na dɛ, n fana ye n kɔ lasama dɔɔni. mɛ o ma se ɲɛ bɛ ne kelen sigilen na kɛnɛma i sigi n kɛrɛfɛ an ka baro kɛ dɔɔni Ka baro kɛ. awɔ o baro man di ye bi Ayi baro ka di. e famana aw ka so ma Mhm. i ba kibaruya e n'a famana dɔɔni dɛ Semaine tɛmɛnen na an ye ɲɔgɔn wele. a ye ɲɔgɔn wele baasi t'a la Baasi foyi t'a la. A yɛrɛ ko ko a ka foli fɔ bɛɛ. kan b'a ma tile fila nin na n yɛrɛ bɛ sɔn ka taa b'u fɛ yen n'ala ma baasi kɛ ne yɛrɛ bɛ fɛ ka taa gɛrɛn na mɛ est-ce que ne tɛ bi baro kɛ so kɔnɔ Don bɛɛ fana tɛ ka gɛrɛnatɔ i bɛ se ka ko fɔ. mɛ ci dɔ fana bɛ ni jo gɛrɛn cɛ ani Mohamed tɔn n t'a dɔn n'a sɔrɔ olu fana bɛ ka ban kɔnɔ mɛ i bɛ makɔnɔ so kɔnɔ n bɛ taa munumunu olu kɛrɛfɛ ne nana n'ala tɛ kuma dɔw bɛ n bolo bi ɲininka o la an bɛ fɛrɛ baro ma Problème t'a la. i y'a mɛn Ka segin ni ɲuman ye. An b'a kɛ tɔ la. Ka segin ni ɲuman ye. amina Don bɛ n'a dugu jɛ. Ala ka nin kɛ ɲɛta ye nin ka k'a ko yɛrɛ. Burama kɔni seginnen ne ne ma ten Ala. Ala ka ne dusu suma n ka furu la ten sa koyi. Ala ka nin kɛ ko laban ta ye. aw tɛ gɛrɛn na yan fɛ ni Mamadu de tun bɛ yen nɔ a taa kɛ manamanakan fɔ ye
ka wuli ka tɛmɛ n'a yɛrɛ ne yɛrɛ kun na taa n ka ci la yan fɛ mun ka taa gɛrɛ de la ne yɛrɛ taara yan fɛ ne fɔra e kɔ yen nɔ Jobere ne yɛrɛ t'a dɔn Jobere e fɛnɛ taara ka ne to i b'a dɔn ne bolo n ko e yɛrɛ bolila yɛrɛ parce que ne démarré la dɔrɔn ne yɛrɛ fɛ n k'e bɛ ne kɔ ne kun minɛlen bɛ cɛ bolo tɛ ka boli to ne m'o dɔn ne kun minɛlen bɛ cɛ bolo ne m'o dɔn walayi i b'a dɔn ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn certainement o don dɛ Ousmane taara ka taa ko ne k'ale ka fɛn minɛ dɛ o de bɛ tan o de ye nin ye tan tɔ ne yɛrɛ kun t'a dɔn yɛrɛ cɛ ne dabali kun bɛna ba i la dɛ parce que ale sigi k'e bɛ sɔn ka nin kɛ o don sufɛ ale taara di ne ma ko ne an kun tɛ ka taa fɛn na ko ne an taara yen nɔ dɔrɔn ko ne n'ale bɛna ɲɔgɔn ye ko ne k'a d'ale ma yanni ne yɛrɛ bɛ bɔ so a ye ne wele ne fana y'a ta dɔrɔn k'a minɛ n bolo ne yɛrɛ kun ko est-ce que n tɛ sɛki ta k'a bila sɛki kɔnɔ mais Jobere ala an ka maro an tɛ kɛrɛfɛ sinon ne yɛrɛ kun y'o de fɔ quoi mais sinon ne yɛrɛ kun bolo a kɛra fɛn dɔ ye ne yɛrɛ bolo dabali banna dɛ ne ko e sigi ko nin fɛn sugu ninnu bɛ sɔrɔ Jobere non c'est vrai la Ousmane ta de don bon ne yɛrɛ bɔra so sisan n ko n ye n ka madamu wele n ka na n ka baro kɛ ne bɛ fɛ ka a lajɛ de pour que an ka ɲɔgɔn hakilina dɔn dɔɔni a bɛ se ka kɛ ne tɛ k'ale de faamu n'an ye ɲɔgɔn faamu an bɛ taa ni ɲɔgɔn ye o a bɛ se ka kɛ bra est-ce que ni bɛna ɲɔgɔn faamu parce que problème min ye a b'ale de la o a t'i la o problème bɛɛ lajɛlen b'ale de la ni yɛrɛ i b'a dɔn muso na qualité na sugu ninnu quoi ninnu qualité filɛ nin ye ninnu cɛ kɛ man di ka ɲɔgɔn faamu pour que i ni ninnu ka ɲɔgɔn faamu f'i ka kɛ ninnu yɛrɛ ɲɔgɔnna sugu la n'o tɛ i ni ninnu kɛ man di ka ɲɔgɔn faamu dɛ o de y'a la problème yɛrɛ ne ko bijou brɛ kana bisu ko kuma yɛrɛ fɔ n yɛrɛ i b'a dɔn ale ni bisu cɛ sisan a bɛ kalo kelen ni dɔɔnin et puis ne donna kaso la fo ka taa fɔ ko ne bɔra hali bisu ma ne wele wa hali a m'a ɲini ka taa lajɛ wa n b'a dɔn a b'a kalama fɛnɛ bon bura i b'a dɔn kuma dɔw bɛ yen dɔn n'a tora ka fɔ a bɛ fɔ ko i ye mɔgɔ jugu ye ou bien i bɛ tan dɔn sinon a mɛnna ne tun bɛ fɛ ka bisu in fɛ yen nɔ parce que ne ye jogo dɔ ye bisu la bura a ma ne diya dɛ nɔ cɛ bisu bɛ cɛ bɛɛ fɛ bura o ma ɲi n y'o kelen na kɔlɔsi a la min wari ka di bisu ye se bɛ mɔgɔ mɔgɔ i b'a sɔrɔ bisu bɛ tugu kɔ o don ne terikɛ min bɛ kɔfɛla n'an fɛ ten tɔ f'a tɔntɔ ye jɛmatɛri ye ne ye bisu o tɔntɔ ka mobili kɔnɔ ko ne taara ko n bɛ taa nɔfɛ ne taara sɔrɔ bisu bɛ tɔntɔ in ka mobili kɔnɔ est ce que o ko sɛbɛlama ye a don ne ye n tugu a la de parce que n'a ye ne ye dɔrɔn a kana na kɛ maloya ou bien fɛn ninnu ye quoi ne ye n tugu a la de mais Jobere i b'a dɔn ko nin ye bisu ko bannen ye ne yɛrɛ mako foyi de tɛ bisu la bisu ko in to tan tɔ n bɛna a to yen pewu bisu to yen n bɛ se ka n débrouiller n ka madamu sisan madamu wa e fana sa o to yen nɔ ba ye ne terimuso dɔ bɛ yen ko Sitan cɛmuso ko banafin non bura wa jogo ka ɲi fana o ni bisu tɛ ayi bisu kɔni tɛ o tɛ nataba ye o tɛ girin-girin cɛw kan wa ja sigilen don ni solen don ne b'o n'i bila en contact yɛrɛ sɛbɛ la ayi ne kɔni ko k'a ka ɲi i bɛ sɔrɔ a ka ɲi o i k'a lajɛ n b'a wele sisan yɛrɛ ɲɛna i bɛna wele sisan n b'a wele sisan problème t'a la ko ninnu bila ka sumaya man di ne o bura Jobere b'a wele sisan i yɛrɛ ɲɛna donc o ka ɲi ni bisu ye pewu k'a t'u ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ yɛrɛ muso bɛ yen dɛ allo Sitan ça va Jobere ne don wallahi cɛ i kun ye n bila ala dabila sa wala sisan i b'a dɔn min bɛ yan n terikɛ dɔ de bɛ yen quoi ko Bura awɔ cɛ i ka d'a ye trop cɛ i ka d'a ye kojugu ne bɛ ne kan k'i don kojugu da fɛ n taga wuli terikɛ dɔ don furuko kɔni o tɛ foyi y'a ɲɛna Sitan ne ma f'i ɲɛna k'a b'a la i b'a dɔn min bɛ yen sisan an ka ɲɔgɔn ye o don yɔrɔ in na problème t'a la n b'i sɔrɔ ka da la kɛ awɔ k'an bɛn cɛ nin filɛ cogo min na dɛ a bɛ i n'a fɔ nin bɔlen don mɔgɔ yɔrɔ
E mɔgɔ ɲɛnama de parce que bula a ko k'ale yɛrɛ ye mana ko ninnu bɛɛ dabila k'ale bɛ fili ko dɔrɔn de la ne m'a f'i ɲɛna n'o don o ye mɔgɔ ɲɛnama mɔgɔ ɲɛnamaba de don non problème t'a la jɔbɛrɛ i b'o ko la teliya joona Awɔ. hali bi bɛɛ n'a ni ne sera ka kuma yafa de fɔ problème foyi t'o la o kɔni to ta n bɛ taa u ka da la sisan n'i fɛnna n'i bɛ se ka n wele yɛrɛ awɔ problème foyi t'a la n b'i sɔrɔ yen d'accord an b'a kɛ ten an b'a kɛ ten ne bɛ taa bɔ Mohamed la problème foyi t'a la awɔ ça va Ça va, bɛrɛ. I yɛrɛ dun? e basi foyi tɛ wala I b'a ka? an bɛ alhamdulilayi Dieu merci. ouais Ah, sinon i kun ye min fɔ n ɲɛna nin. Ah, i y'a fɔ n ɲɛna n ko ni mɔgɔ ɲɛnama kɔni don. Awɔ. A ka wusa. Tiɲɛ yɛrɛ la. ouais non tiɲɛ yɛrɛ la bura de don n terikɛ don mɔgɔ ɲɛnama don depuis n'a ye ɲɔgɔn dɔn fo ka na se bi ma tiɲɛ yɛrɛ la a ma deli ka ko kɛ n na min bɛ mɔgɔ tigɛ mɔgɔ la quoi hadamadenya dafalen don o bada fɛ yen nɔ bon i yɛrɛ i ye furuko kuma ninnu fɔ o yɛrɛ diyara ye trop Ah bon? fa yɛrɛ ko ko wayi ko non ko kɔrɔba yira k'e ye mɔgɔ ɲɛnama ye n ko a ma n ko n ko kɔni n ko ne tɛ mɔgɔ lankolon d'a ma quoi awɔ Ah, ni Ala y'a ko ɲaga d'a ma, ni Ala sɔnna a ma a bɛ ɲa. awɔ Ne kɔni ni furuko kɔni don, ne b'a la. ayi o Parce kɔni que bɛrɛ i yɛrɛ b'a dɔn dɔ kɛra manamana ko nin na koyi, dɔ kɛra yala nin na koyi. N'an ye cɛ sɔrɔ sisan dɔrɔn min b'an furu kɔni, tabarikala o ye hɛrɛ ye. non A o fɔ an kɔni ɲɛna ni furuko kɔni don ne b'a la. o tɛ problème foyi ye i y'a mɛn walayi n bɛ taa san dɔrɔn n b'i ka contacte passe a ma a yɛrɛ b'i wele a b'a tɔ bɛɛ ɲɛf'i ɲɛna Awɔ. o tɛ yan Awɔ. d'accord an ma kɛ ten Awɔ. nka mɛ wari b'a kun dɛ Ii wari b'a kun. wari yɛrɛ yɛrɛ de b'a kun Bɛrɛ o y'an ta ɲalen. ahan i Ayi, sera an ta kuma la ɲalen. donc kana ɲinɛ n kɔ dɛ Ayi, sababu. Ayi, ne tɛ se ka ɲinɛ kɔ. an ka kɛ An b'a kɛ ten, n ye sababu de ye. kan bɛn A dan n'o kan bɛn. ça va ko ka ɲi ça va ka E mɛna ka ne kɔnɔ. awɔ ne mɛnna k'i kɔnɔ dɔɔnin dɛ bi ko ma ne bila a ka da la yan Ok, ne tun bɛ k'a labɛn o. awɔ kan jumɛn bɛ yen Walayi kan foyi tɛ yen. ko ka ɲi Dɔɔni. bɛɛ ka fisa quoi Awɔ, a bɛɛ ka fisa. je crois que dɔ bɛrɛ ye n ka ci Awɔ, a ye ci fɔ n aw ɲɛna. bɛnna ko bɛɛ la Awɔ, an bɛnna ko bɛɛ la. Ne kɔni y'a fɔ an ɲɛna n ko tiɲɛ yɛrɛ la furu de kɔni ka di ne ye. Awɔ. furu ayi o yɛrɛ de ye ne hakilina ye i b'a dɔn manamana ko ni fɛn ninnu quoi o man di ne ye tuguni quoi tiɲɛ na fɛn min ka di ne ye sisan dɔrɔn o ye furu dɔrɔn de ye donc an ka furu kɛ o de dɔrɔn de bɛ ne la sisan Ah, ok. tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la mais muso kelen kɔni bɛ n bolo Muso. mais o yɛrɛ o tali ka surun so la quoi Cogo di tan? parce que o ka ko tɛ daba la fɔlɔ somɔgɔw de y'a ta ka di ne ma Ah, mais n jagoya yɛrɛ furu wa? voilà n yɛrɛ diyaɲɛ fɛn kun tɛ quoi Awɔ. mais a kɔni ka di ne ye sisan Mm. ka n diyaɲɛmuso de furu muso min ka di n yɛrɛ ye ni min bɛ ɲɔgɔn faamu Mm. ni min ka kumakanw bɛ se ka taa ni ɲɔgɔn ye Awɔ. i m'a faamu tiɲɛ na ka ni ne bɛ ɲɔgɔn fɛ ka kamaletigɛ ni fɛn ninnu tiɲɛ na o kɔni man di ne ye Ok, ni Ala sɔnna ma. Fana kamaletigɛ ninnu kɔni, olu si tɛ ne hakili la bilen. Tiɲɛ yɛrɛ la, dɔ kɛra olu ko ninnu nɔ. Min bɛ ne hakili la dɔrɔn, i ni cɛ ka ɲa a la dɔrɔn, ni min bɛ ɲɔgɔn faamuya, a b'i faamuya, et puis aw ka furu kɛ. Ne kɔni bolo o de ka fisa. Parce que n'a ɲana la, et puis o de bɛ furu ja ne kɔni bolo. problème t'a la mais e kɔni i ma deli ka furu kɛ i ka kow bɛ cogo di n bɛ fɛ i ka dɔɔnin fɔ i yɛrɛ ka kow kan Bon, tiɲɛ yɛrɛ la, den tɛ ne bolo, ne ma deli ka furu. den t'i bolo wa i ma deli ka furu mais sisan i ni cɛ fɛnɛ tɛ ɲɔgɔn fɛ Ayi, ne ni cɛ foyi tɛ ɲɔgɔn fɛ, i hakili latigi o la. Kamaletigɛ yɛrɛ fan si man di ne ye bilen. O de la ne bɛ ka furuko in yɛrɛ f'i ye. problème t'a la i kɔni n bɛ kuma kelen kɔni f'i ɲɛna i fɛnɛ b'i hakili latigɛ pewu i kɔni ka magoɲɛfɛn i mago tɛ jɔ i magoɲɛfɛn la ka nin to fɛn o fɛn ka di i ye ne b'o k'i ye mais i kɔni fɛnɛ fɛn fɛn ka di ne ye ne bɛ fɛ i k'o fɛnɛ kɛ ne ye
ni ala sɔnna ma ni ko fɛn o fɛn kɔni o bɛ kɛ ni furu kɔni b'a la kɔni ne pɛrɛnnen don ka fɛn bɛɛ kɛ problème t'a la mais i yɛrɛ bɛ se k'a bila i kunna ko muso tɛ n bolo quoi parce que ne ni min don o tɛ n diyaɲɛmuso ye et puis a bɛ so kɔnɔ ten a kɔni bɛ n fa u ka bolo de kan i bɛ se k'a bila i kunna muso foyi tɛ n bolo heure ka di i ye i bɛ se k'a wele waati ka di i ye an bɛ se ka ɲɔgɔn ye ok ɲaami foyi t'a la n'i ko ten tɔ ne b'i ko la ok ni ala sɔnna donc an b'a kɛ ten awɔ donc k'an b'o la kɔfɛ an bɛ ɲɔgɔn wele donc n bɛ tila ka i ka téléphone bɛ orange money awɔ a bɛ orange money non n bɛ tila ka dépôt dɔ kɛ ka d'a ma ok ok k'an bɛn donc k'an b'o la bisous merci awɔ non cɛ ju wɛrɛ a jiginyɔrɔ ɲɛna sen na c'est bon Bintu tɛ yan naamu hakɛ to dɛ awɔ sigila ta awɔ Dugu i ni cɛla bɛ cogo jumɛn sisan lafiya nana dɔɔni ayi basi foyi t'an cɛ basi foyi t'an cɛ tiɲɛ yɛrɛ la n bɛ ala fo k'a barikada basi foyi t'an cɛ n'a a ko jugu na dɛ ayi foyi t'an cɛ tuma i yɛrɛ se ka kɛ nafa i yɛrɛ kɔ e ka ko jɔrɔ min bɛ la bi nka aw k'an sama ni dugawu ye sa n'ala sɔnna a ma a bɛ ɲɛnabɔ a y'an sama ni dugawu ye i b'a dɔn hakili falen man di yɔrɔnin kelen n'ala sɔnna a ma n'aw yɛrɛ ka dugawu a bɛ ɲɛnabɔ n'ala sɔnna i yɛrɛ ko ta burama kelen bɛ maa suga min ni ma burama ɲɔgɔn la ye fɔlɔ an ka baara kɔnɔ ala de yɛlɛma masa ye ale bɛ yɛlɛma kɛ waati bɛɛ ko dugawu kɛ ala ka a kɔ falen hɛrɛ la i kanu don a dusukun na n'i kanu ma don a dusukun na a bɛ ɲɛ fiyewu nka ne de kɔni burama ba ne sɛgɛn bi dɛ walahi a ka ɲi o tɛ baasi ye i wele kun ye jumɛn ye i bɛ se ka tigɛ ci la n bɛna fɔ a bɛ bɛn jeli sɛgɛnna ne bolo sa ne ye nin furu jigiya de kama nka ne denkɛ tɛ ka dɔn ye nin tɔɔrɔ sugu a bɛ da dennin kan sa nka n kɔni yɛrɛ kalilu la kan n yɛrɛ bɛ jɔn cɛya jɔyɔrɔ la nin furu kelen kɔni nin tɛ sa n ye nin satɔla dɔrɔn ne yɛrɛ sara walima n taara diɲɛ fɛ o kɔni don wallahi ko kutuku la i yɛrɛ don ay basi tɛ yen nɔ i ye n wele a ka di yan a ka di n'i wele i ka cɛ ka ko la a nɛnɛ yan ahan nin y'a tile damadɔni an bɛ baro k'an ka da la non n b'a dɔn cɛ la gentleman de don yɔrɔ wallahi ko m'a f'i ɲɛna wa fɛnɛ a ye kuma fɔ ne ɲɛna ko ni mɔgɔ bɛ diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn na ko ne k'o fɔ ale k'a b'o kɛ e cɛ min don a b'o kɛ ne wari b'a kun yɔrɔ parce que a y'a fɔ ne ɲɛna cogo min na a bɛ n'a fɔ wari b'a kun e t'a dɔn halisa mais tagalen ɲɛfɛ i bɛna bɔ a bɛɛ kalama parce que ne ye fɛn fɛn f'i ɲɛna i yɛrɛ bɛna ye k'a fɔ kun dɔ janu ni yɛrɛ bɛɛ ka dɔgɔ cɛ ka ko la tiɲɛ yɛrɛ la ko kɔni diyara ne ye dɛ a diyara ne ye yɛrɛ de i ye n don ɲuman ko ɲuman na nin n sɔnnen don i ye ne tɛ se k'e don kojugu la sa fɛn fɛn ko ɲɛnama ye ne bɛ don o de la i y'a mɛn a kɔni ko ko furu ko in k'o tɛ problème ye ko yɔrɔnin kelen k'o bɛna kɛ ne yɛrɛ content ba de don o la parce que i b'a dɔn an bɛɛ furu in de nɔfɛ non wariko in b'a la sa mais furuko in fɛnɛ ka wusa walayi n'i b'a dɔn ni ne kɔni ye ni maa o maa ɲɛ yira ɲɔgɔn na seko ye ne ka danaya mɔgɔ de wa fana o ye mɔgɔ ɲɛnama de bura kɔni bura mɔgɔ ɲɛnamaya banna bura fɛ yen quoi n teriw bɛɛ la ma bura ɲɔgɔn ayi depuis n ye jɛ daminɛ mɔgɔw fɛ
bura ɲɔgɔnna ka dɔgɔn dɛ. A ye wari a bɛ wari a ko k'a bɛ wari yɛrɛ ci ne ma. Ale don. Allo bura. An sɔgɔma. Mamadu. Tɔnɔ. Ele sera. Somɔgɔw. Baasi foyi tɛ. Awa. Somɔgɔw ka kɛnɛ. Baasi t'i la. Baw bɛ yen. Awa. Baasi tɛ yan. Alhamdulilayi. Awa. A kɛra cogo di. A ma kɛ cogo la. N ko n bɛ tɛmɛ ka n'i fo. O diyara n ye. Ne t'a ma kɛ cogo la. Diyara n ye kojugu. Baasi t'i la. Alhamdulilayi. An bɛ Ala tanu kosɛbɛ. I ka cɛ kibaruya jumɛn b'a bolo sisan. Burama. Ayi kibaruya t'a bolo. Kibaruya t'a bolo. A bɛ ka sanji dɔɔni. Ne b'a f'i ye ko dɔɔni. A b'o kungo dɛ. N'a fɔra k'a fɔ ko e mɔgɔ min ye maa denkɛ fɔlɔ ye i bɛ denkɛ fɔlɔ ya place la ko lankolon e bɛ don o da fɛ o tɛ ko ɲuman ye dɛ. O tɛ bɛn. Ne yɛrɛ kɛra maa ye bi n'a kun sɔnna ka tugu ne kɔ ka ne ka hakilinaw bato a bɛ bi gɛlɛya min kɔnɔ bi a tɛ faso sɔrɔ. Tiɲɛ nka sisan ko yɛrɛ bɛɛ de bɛ ten i b'a dɔn ne yɛrɛ ma foyi faamu sisan ko la dɔrɔn sisan ko ni fɔlɔ ko b'a ja ɲɔgɔn na dɛ. Kojugu yɛrɛ. Sisan ko denmisɛnnin tɛ maakɔrɔba bonya bilen bonya o banna fɔlɔ mɔgɔ tun bɛ maloya ka sa mɛ o tɛ yen bilen hali fɔlɔ i k'a ye yɛrɛ cɛkɔrɔba ka denmisɛnnin cɛ a k'a fɔ ko ayi o tun tɛ yen u bɛ cɛkɔrɔba ko kelen k'a fɔ fila o tun tɛ yen u bɛ k'i mansa sɔsɔ o tun tɛ yen wa fɔlɔ i yɛrɛ tun b'a ye k'a fɔ janni k'a mɛn ko furusa i tun bɛ mɛn ne ma dala furusa tun tɛ yen fɔlɔ yɛrɛ. Mais bibi ne yɛrɛ ma foyi faamu nin bɛɛ de bɛ yen ne yɛrɛ de bɛ to ka n yɛrɛ ɲininka ko bɛ ka to ka ɲagami ne kunkolo kɔnɔ ne ma n yɛrɛ ɲininka mun yɛrɛ de nana ni nin bɛɛ dɛ yala denmisɛnninw de cogo falenna wa ou bien maakɔrɔba de ma denmisɛnninw lamɔ ka ɲɛ wa ne yɛrɛ kɔni b'a dɔn ou bien denmisɛnninw de bɛ ka tiɲɛ u yɛrɛ ma wa ne ma dɔn. Bura ça va. Wallahi k'a sɔrɔ ne yɛrɛ tɛmɛna aw ka yɔrɔ fɛ sisan mais n m'i ye quoi. Tanti ko ka taa yira ale la so o tɛ problème ye i kɛ pewu sabu n'a yɛrɛ jɔlen don ɲɔgɔn fɛ sisan n bɛ taa n'a ye sisan n bɛ taa yira tanti la non o kɛ i n'a fɔ o kɛra quoi d'accord k'an mɛn. Ne tile min mɛ o kɔni ne don. O de don ko ka t'i yira tanti la. O ka kusa yɛrɛ de. Furuko in kɔni ne b'a la de. Wa tanti ye mɔgɔ ɲɛnamaba de. Mɔgɔ ɲɛnama don. Non kelenni kɔni non mɔgɔya banna. O kɔrɔ ko ne bɛnna ni buramuso ɲuman ye. I bɛnna ɲuman ma. An ka taa o tɛ bila ka sumaya. Nse somɔgɔw. Tara suba. I ba dun. Baasi foyi t'a la. Nse somɔgɔw bɛ di. Somɔgɔw bɛ. Nse sigiyɔrɔ bɛ kɛ. Sigiyɔrɔ dɔ filɛ. A kun kɛra fama ye dɛ. Wallahi. Ne famana k'i ye Burama nɔfɛ yan. Ok, ci kun ka ca. Baasi t'i la. Baasi foyi tɛ. Nse. Alhamdulilayi. Somɔgɔw bɛ di. I ba dun. Nse. Dɔɔni. O tani. N hakili la Burama de ye n wele bi. Donc komi a kun y'a yira k'a fɔ ko a bɛ fɛ ka muso filanan ta. Donc ko n kana a yiri la. N denmuso i ka kɛnɛ. Somɔgɔw bɛ yen. Nse. Nin bɛ ɲa ne ka Burama bolo dɛ. Awɔ nin bɛ ɲa a bolo kosɛbɛ. Ne yɛrɛ kun. Tiɲɛ na n'o de ye kun ni ɲana sa han. O ma nin de bɛ sanga na sisan. I parila yɛrɛ de. A ye n minɛ. I yɛrɛ ye denmuso ɲuman ye. I bɛ ɲa n ka Burama bolo kosɛbɛ. Awɔ nin bɛ ɲa Burama bolo. Ala dangan kɛ. Sinon mɔgɔ ɲɛnama don. Yɔrɔ hali n'i y'a ye a ɲɛɲinɛ yɛrɛ fɛ i b'a dɔn ko mɔgɔ ɲɛnama don. A ladamulen n'o yɛrɛ de.
Cena nin kai ne dem so mani ala kan ko nya kada ni woni aka ko min nya na bora ka abo na la sona ma jara nya yere ni Maul iklala wa awo ful ma jeta ka kwa ku fem la afolo ni nata flana me manifine fagura ibe fagoli lo ka manifine fago ni fagura itika kunketa don tugu uta kunkeni ni nata ni nata le di ila ni kuma be kuma la walma ko la ni no mo ta ko je fe fisa kan ngamen na mane bo so itu so jayar la ni natara itse ka chien fo mo ibi ana so abe filisira o eche wa o be tubu na de manifia ele beti bi manifia be beti folo je bu amyo kala jiya kama ka ɲɔgɔn dɛmɛ jigiya kan ni maa bɛ sigi la komi du min filɛ ne kɛrɛfɛ tan nin ta ni ko bɛ ne ka du kɔnɔ yan hali ni su dugu tila la a bɛɛ bɛ du boli ka na ɲɔgɔn sɔrɔ ne ka du kɔnɔ yan sigi ko don fɛn min bɛ karisa dala bi o tun ye ɲɔgɔn dɛmɛ fɛn bɛ karisa dala bi sini ma sini kɛnɛ ma a bɛ se ka kɛ ne dala awa an ka jan an bɛɛ ka na an kaman don ɲɔgɔn fɛ k'a ko cɛ k'a dɛmɛ nka bi o banna hali dukure yɛrɛ kɔnɔ bi a kɔrɔmuso fɛn dɔ bɛ dɔ bɛ kalasa ka bi a ka so kɔnɔ mɔgɔ si mɔgɔ t'a mɛ i jɔ dɛ fɛntigi dɔ bɛ an kɛrɛfɛ kulekan ka bɔ ka yɔrɔ la ko hali n'a ma mɔgɔ wele bɛɛ bɛ girin ka taa bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen ko n tora kɔfɛ ko n garijɛgɛ bɛ dɔgɔya cɛ wa denmuso yɛrɛ tɔgɔ Sita Sita o ne ba tɔgɔ ma ye dɛ awɔ Sita tɔgɔ ka ɲi i jamu tiɲɛ na nin to nin y'a ko yɛrɛ y'a yɛrɛ ma i bɛ bɔ du jumɛn kɔnɔ yan ne bɛ bɔ Danbɛlɛ la sanfɛla la yan fɛ Danbɛlɛ denmisɛnnin olu ka dukɔnɔmɔgɔw la daminɛ don dɛ walayi wa ba ne b'a ba dɔn an bɛɛ bɛ tɔn kelen na ne b'a ba dɔn ayi nin ko in kɔni nin ye nin ɲɛnabɔlen de ye a ɲɛnabɔlen hakili la tigɛ y'a mɛn buramuso yɛrɛ i tɔgɔ ne an ma ne tɔgɔ fa yan an b'a fɔ ko tanti ne ye Burama Ba de ye ne tɔgɔ ye Kiya i y'o ye cogo min na nin bɛɛ ye natajugu ka baara de ye wa min ka jugu n'a bɛɛ lajɛlen i da sera min ma olu ye furusa ye furu tiɲɛ ye bi Mamadu furu ye koba de fɛn min ni muso man ka muso si ka aladeli kɛ cɛ i ka a kɛ ko fila muso ni furula cɛ ma diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ni kaburu tɛ i man ka bɔ cɛ ni kaburu tɛ i man ka bɔ cɛ nka n'i bɔra o cɛ ka taa don furu wɛrɛ la i yɛrɛ ɲininka dɛ ne bɛ min dɔn k'a daminɛ ne yɛrɛ ka denmisɛnninya ka na se bi ma ne ka denmisɛnninya kɔnɔna la fo ka taa ne kɛ ka muso furu walahi Mamadu muso tun tɛ se ka furu sa a ka dugu kɔnɔ o dugu si tɛ yen dugu n'o dugu dawulama ye n'o dugu ɲuman ye n'o dugu tiri ɲuman ye furu tun tɛ se a dugu si kɔnɔ wa furu bɛɛ tun bɛ taa u tun bɛ bɔ de ni furu kan ka sa sisan a nafolo kan ka ni a furusa kan kuma kan ka taa fɔlɔ o yala ka kungo kɔnɔna yala ye sisan yiri min bɛ yen n'o o yiri kan ka sa ni cogoya t'a yɛrɛ bolo n'a yiri kan ka sa u t'u sigi o de kɔrɔ ka kuma fɔ walasa bɔnɛ kana yɛlɛ yiri ninnu fɛ hakɛ kuma la o ɲama b'a la o u tun bɛ t'u sigi o yiriw de kɔrɔ ka kuma fɔ ka nafolo bɔ k'a da k'u kɔ don n'a sɔrɔ e kɔni tun bɛ wa hakɛ min da e b'o da k'i kɔ don ne min kan ka taa ne fana bɛ n kɔ don ta k'a mɔgɔ k'a ta o bɛɛ kun tɛ ala sabara bɛ se ka biri a yɛrɛ ma se tellement kuma kɛra tiɲɛ ye ala kɛ nka o de kelen bɛ sisan o de kelen bɛ sisan tɔgɔ ɲini ni dawula ye furusa kɔni kɛra i n'a fɔ suko ni dugusɛjɛ dɔrɔn i b'a ye mɔdɔw yɛrɛ ka furu bɛ sigi i bɛ taa sɔrɔ sini o y'a sɔrɔ furu t'o ban n'i yɛrɛ taara tribunal la i bɛ taa sɔrɔ furu min bɛ sa tile kɔnɔ a ka ca ni 20-30
o yɛrɛ y'ala hɛrɛ wa o tɛ dɔwɛrɛ dɛ fiti furu ɲɔgɔn de woloma o de tɛ yen bilen ni maninfin ma furu ɲɔgɔn woloma fo nata bɛ walima wari nafolo de bɛ karisa kun nata yala ko in bɛɛ sigilen bɛ nata de kan nata ayi ko kɔni mana sigi nata kan ka ban a banna man banna ala ye cɛ dɔ bɛ nata muso dɔw la i ye denmisɛnnin nka o tɛ mali n ka tiɲɛ f'i ye dɛ puisque i kɛra baliku ye bi muso butigi falen a nege bɛ kamalenkɔrɔ dɔw minɛ bi u b'a jate minɛ dɔrɔn u b'u ka kanu kuma f'a ye muso b'a fɔ ayi u kan ka fɛn fɛn kɛ muso sa u b'o bɛɛ dɔ kɛ muso ye hali dɔw bɛ mobilɛti kura san ka di muso ma walasa muso bɛ se k'a yɛrɛ di muso ma n'o ma sɔn si ma u bɛna mun kɛ sisan u ka fɛɛrɛ laban ye muso u bɛ muso ɲɛ e b'i banna ka da nin bɛɛ kan mun de kama muso b'a fɔ ko aa ko nin tɛ dɔwɛrɛ quoi ko ne b'a fɛ ka furu ne t'a fɛ ka kamalen de tigɛ donc kuma min fɔ u bɛ t'u hakili la hali n'o furu nafolo bɛ bɛn miliyɔn de ma sa u bɛ t'o wari bɛɛ bɔ k'o don u muso kelen na ka sɔrɔ ka o kɔɲɔso yɛrɛ kɔnɔna dɔrɔn dɔw yɛrɛ ta ye i mɛnɛ b'a ko la kɔɲɔso yɛrɛ ni kɔɲɔso dɔw yɛrɛ b'a fɔ muso a ko ne tun bɛ min y'o sɔrɔ wa furu ka ɲi dɔw ta ye ni kɔɲɔso banna kunɲɔgɔn kelen kalo kelen o bannen fo cɛw k'a dɔn k'a fɔ ko hakɛ bɛ nin bɛɛ la ni kɔni tɛ ko ɲɛnama ye mɔgɔ ye nin f'i ye mɔgɔ ni tigilamɔgɔ fɛn fɛn mɔgɔ mɔgɔ ka baara in ye a si tɛ laban ɲuman sɔrɔ i m'a ye i b'a mɛn k'a fɔ ko nin cɛ k'i ta tɛmɛnen na ko hɛrɛ suguya bɛɛ tun bɛ nin cɛ mun y'a la sama nin ko la sugu ka muso wali botigi jigi tigɛ k'a don galama la k'a si don bɔgɔ la ka furu kɛ kulonkɛfɛn ye k'a ban pewu o de bɛ o tigilamɔgɔ de bɛ kiti donc tani o de kun don an bɛ sira ɲɛ a diyara n ye a bɛnna n denmuso i hakili latigɛ i y'a mɛn n'ala sɔnna nin ye nin ko bannen ka ne kɔni to nin ko ɲɛma kɔni nin ye nin bannen ye walayi i ladamunenin do ten tɔ walayi wa a tigɛcogo nin de ka ɲi wa nin bɛ ɲa ne ka burama bolo dɛ nin kɔni nin bɛ ɲa burama bolo subamuso in n'a bɔra nin kalama a bɛ sa de denmuso a diyara n ye a diyara n ye kan ne kɔni bɛna min fɔ a ko ka teliya dɛ parce que n'ala sɔnna ma ton kɔ dɔrɔn ton kɔ ka ne to nin ko ɲɛma i ka nimero di yan n bɛ to k'i wele dɔrɔn awɔ ne ka nimero ne yɛrɛ b'u ka fɛn kan awɔ whatsapp awɔ o bɛ to ka kuma bila ne jaabi n'a ko mɛnna dɔrɔn u b'a fɔ tan ne bɛ ka mɛn sira la ayi a tɛ mɛn n buramuso n'ala sɔnna ma ka ne kɔni to nin ko ɲɛma i da ka sunɔgɔ sa nin ye nin ko ɲalen ye awɔ a diyara ne yɛrɛ de jo bɛrɛ k'an fo i bɛ n ka foli ba ye awɔ k'an fo se ala ka sokɔnɔmɔgɔ bɛɛ fo u b'a mɛn alhamdulilahi rabbil alamin ne ka burama bɛna bɔ cɛganaya la koyi n'o tɛ mun b'a bolo nin ye ko muso nin tɛ muso ye dɛ mais nin ko in jara ne tɛ foyi fɔ ni jari ye nin ma diya i ye n bɛ nin ko don jara kunkolo ma kɛ an bɛ nin ta ayi nin taara ka ban yɛrɛ walayi dennin ka ɲi nin wa ladamu de i m'a ye ta ni a b'a ɲɔngiri k'an fo ten depuis ne bi yan o ɲɔgɔnna yɛrɛ ma deli ka kɛ ne ye alhamdulilayi nin ko in a bɛ ɲɛnabɔ n'ala sɔnna ma nisɔndiya yɛrɛ fɛ diɲɛlatigɛ n'a kow tɛ n bɛna min f'i ye Mamadu wa cɛ caman de bɛ yen bi walahi a bɛɛ bɛ saraka deli la walima u bɛ yala bɔrɔnin don n'u kɛrɛ la fo jɛni maa tigi tigɛ n'i ka diɲɛlatigɛ daminɛ bɛ kɛ maanifinw ni tɔɔrɔ ni jigi tigɛ la i tɛ laban ko ɲuman sɔrɔ ayi i ka kɔni t'o lamɛn i tɛ laban ko wa a ɲuman bɛɛ ka fisa muso fana ni muso ye muso ye ka yala ka di ala ma ne dɛmɛ n bɛ ala walahi k'i sɔrɔ a caman ma ɲuman de kɛ muso min ka ɲi a cɛ sara walima problème b'a cɛ sɔrɔ walima a bɛ gɛlɛya kɔnɔ a sigiɲɔgɔnw bɛ yala ka na balo d'a ma so kɔnɔ i dalen b'o la a tɛ bɔrɔ bila kan na a tɛ minɛn sira kunna yala wa ni min kɛtɔ ka minɛn ni bɔrɔ bila kan na ka yala cɛ fara muso kan i ma ɲuman kɛ de juguya tɛ a caman bɛ ten i ma ɲuman kɛ de hali n'i y'i sigi yɔrɔ dɔ kɛrɛfɛ i den filan dɔ walima i cɛ filan dɔ bɛ i cɛ ɲɔgɔn i cɛ teri dɔ bɛ yen a tɛ nin di karisa ma a bɛ bonya kɔnɔ
nga ni muso me ai ne so ala kama wallahi abana furu ma ba masau tiki ku suka si ka jena tike ko be kula ni wura kuma na o muso alu ko muso ka don ka ko muso ai wati ni kungulu ko di muso ai wati ni kungulu ko di atemesi muso mele mba muso ai regirina sambi sabani dulu sambi na ni dulu abo so la bama sambi na ni dulu ni chemi ye fly ni ko ka ki ni fulu ni fenti ko ba ka ti ita lula ko ko ne oni muso mani fe fly bi anga bi wona ago jom so wata chara ta ka ba o je ke o ko a chama me alo ne iro sallama no ni ko obo ye bol vete o je ke o lu re ba fu ma o ma ko go ndo kasoro ngas eso sagini sambla ba ai mo je one ba ira ka bu muso ka kute messi muso le ka kute bu muso ka don ka fo ko bebe kene na fusura le dore te le ka mu ka sabari muso ni mu na ka sabari ichebe dalila ni che dalila ihine bi chebe ni hine ichebe ide chebo o chebo kan abu chebo kan ka sero na ala de ba maro ni afa chebo din kan ka sero na walo dingo fefe cheba kan ima jeno bino ulukali faida tule baka i cheka no wati na i kere i sole cheka mu i cheka puti cheka wati o de ba so dinga di cheka timali ka kula ka fu muso ku muso ka sawali muso ni ma sawali o go fu to ko abana ku ya pa wala toro waru chair la iga baro kali wa be mo blasra ni mu president ne ko muso ngatile baya nga me fega ta chido la o be wati baro ma bale me na shawa inshallah ame ni baro to ko di nga me mi fi awa afika che brahma akasabali aka mumani vya nyuma sirata ai ba nere mama vya nyuma sirata dono bina abe tuda luma kale wuri ako ole fa ko maru ni fo ame kai kuma pe ko ka pe tora bo ni mi fi ka ko ba nyama sabali ka din do asuna buite senene ya fama iro kasula blen kele akuma wuri ka do nere moji boya yake ni moji boya no wa ko to be ko fe ya fama meta obebe aiwa kamu aiwa kamu fu tena monu atika ni ala ni wona dengi mama imanga fu ala kini hakili de kabu kuli wa demse la be silima ko ba ka na me alwani fudila le tai on ala farla ni ngasa so kisi ko fo te broma
ɲɛna polisi la ko ne nana k'an bɛ baroba kɛ ale yɛrɛ ye ko k'an da bɛ sa ka tedaga bɛ sa e nana e taga ye e yɛrɛ nana e digili bɛ so kɔnɔ i tɛ ka bɔ o tɛ baro diya ye dɛ baba te ma bɔ a mɔna ka mɔn sa a mɔna ka mɔn i tɛ wari dɔ di an ka taa dibisogo sa e bɛ ka yɛlɛ min na gɛrɛ bɛ sigi dibisogo wa e kun jala man di dɛ ne ko e mun de dun bi dɛ e ma fa min na gɛrɛ sigi yan i ni jɔn ka gɛrɛn sigi e sigi e kunkolo ka kɛ n'a fɔra k'i ni mɔgɔ min bɛ gɛrɛn sigi i b'a tigi yɛlɛ ɲɔgɔn i ja ne yɛrɛ fɛ k'i bɛ ka fɛn sɛbɛlama de kɛ ja ko gɛrɛn sigi ko de b'i kɔnɔ ja o de kama ne bɔra dɔrɔn fafa fɛn o tɛ dibisogo ye o n bɛ taa dibi dɛ dibi saga bɛɛ bɛ faga yɔrɔ min na dɛ i b'o yɔrɔ dɔn yɔrɔ n bɛ taa o de ta dɛ ka na d'i ma o t'i bɔ o tɛ dibisogo ye o ne ma dibisogo ɲini ka na d'i ma i kana n to yen dɛ fa de b'i la i bɛna i tɛ gɛrɛn sigi o tɛ gɛrɛn ye n'a fɔra k'e ne bɛ gɛrɛn sigi i bɛ da o la ne ni muso sɛbɛlamaw ka gɛrɛn sigi ne ka gɛrɛn sigi o tuma fa de don wa e tɛ ne la ne de jo t'a la i b'a sɔrɔ a ma ɲɔgɔn faamuya an bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya k'a ko kuma min b'e kɔnɔ ani ko minnu b'i kun na ka ɲɛsin ne ma an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu o kan kan n'a fɔra ko mɔgɔninfin yɛrɛ ka hɛrɛ i tɛ hɛrɛ ta ka ɲɛsin cɛ ma kuma si ko awɔ k'e cɛ de don i furu cɛ de don o juste mun kelen de b'e kun na dɛ jumɛn de b'e kun na e k'o fɔ ne ɲɛna fɛn tɛ ne kun na an ka bɛn dɔrɔn n'a ma ɲa e yɛrɛ bɔtɔ ko ne ma ko e bɛ taa i bɛ taa gɛrɛn na ka na ko n'i seginna ko an bɛna gɛrɛn sigi ne yɛrɛ ye n ko sa k'an labɛn ka tedaga sigi ne yɛrɛ fɛ sa an bɛna baro dɔrɔn de kɛ e bɛ fɛ an ka bɛn yɔrɔ n'an sera ka yɔrɔ an ka bɛn o de ka di ye walayi o bɛ diya ne ni fɛn bɛɛ bon pour que an ka bɛn k'a fɔ k'an bɛ ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ la k'an bɛ ja ko diɲɛ bɛɛ k'a fɔ k'a jara i b'a dɔn i bɛ fɛn kelen min kɛ n'i y'o kɛ dɔrɔn diɲɛ kɔnɔ an tɛ se ɲɔgɔn ma i bɛ ne haramuya pewu ka b'i ka vie la n'i y'o kɛ dɔrɔn an bɛ ja diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ an bɛ lafiya i bɛ taa fɔ ne faw ɲɛna ani ne masaw ɲɛna k'a fɔ ko i yɛrɛ de sɛgɛnna ne ka furuko na ko k'a ka ɲi ten k'i jɔra n'i sera ka t'o f'olu ɲɛna olu fana ka sɔn o ma donc an bɛ ja an bɛ bɛn a ɲɛlen don e de tɛ fɛ k'a ɲɛ sinon ala tilal'a ta la Tanti yɛrɛ ko ne ma ko jeliba fɔra ne kɔnɔ ko lamɛn ne tɛ t'e kɔnɔ ayi fara a fɔ ne de ta bɛna laban nin na ko mɔgɔninfin t'i bangebaa jalaki nka ne bɛ fɛ ka jigin tan ninnu na dɛ a bɛ fɔ ko mɔgɔ bangebaga de tɛ miirina jugu ta k'i sɛgɛrɛ k'a mana décision ta k'a bɛ k'a ta i yɛrɛ ka hɛrɛ de kama mɛ ne ta in bɛ ɲini ka kɛ bɔnna in bolo dɛ fo ka ne ɲɛ jija ji yɛrɛ tɛ ne ɲɛ la bilen k'a sababu kɛ nin kunsigi ye ala fɔ n'o y'a sɔrɔ ne fana ma don nin furu in na ne bangebagaw bonya de kama fɔ n'o y'a sɔrɔ ne ma kɛ n fa ni n ba sutara de kama fɔ ne m'a sɔrɔ ne kɔni m'a kɛ walasa ka ne fa ani nin fa ka teriya de jidi yarabi nin furu in ala b'a ɲa cogo min ala k'a ɲa ten ala bɛ sababu o sababu sɔrɔ walasa ka nin furu in ɲa yarabi ala k'o sababu nati sinon ne tɔɔrɔ la dɛ jeliba ka datugulen don dɛ
soma. An soma. Awa tuma wa jando. Burama do. Ha? Burama. Bro. Awa. Ante. Nawa? Bashi dila? Alhamdulillah. Awa. Ke kuma ga wole. Ne bigi wele. Ça va? Awa. Awa. Meka entretien do ka sokonna la. Oh, o de yake. Oh, isigi sake. Isigi. Isigi bra. Ma nye gwani mbare do ko depuis wakati jumɛn bɛ sokonna fɛnw la bɛnbɛn de la. Ni ko bɛɛ tɛ se ka to musow ma. Awa, bro, baasi t'i la? Alhamdulillah. Awa, i fa dun? Baasi foyi t'a la. Nba, ni baw? Baasi foyi t'a la. Nka n buramuso dun? Oui, baasi t'a la. Baasi t'a la. Baasi t'a la. Bra, juguman tɛ. Nin soko de. Komi n y'a f'i ye depuis bi tɛ. I fa ani ne jɛra. Bi tɛ. N'i y'a ye ne b'i wele ka na yan. I fa de ye ne fana. Ɲamakalaya tɛ ne ni aw cɛ koyi. Ɲamakalaya ye fɛn min ye o ye n ka n fasiya de b'o kɛ n'o wagati nana o ye diyagoya ye n yɛrɛ ma. Mais an ni anw bɛ cogo min na e fa ni ne cɛ bɛ cogo min na an bɛɛ de kelen. N'o tɛ du ka ca o. Nka fɛn kelen fana bɛ min y'i ka ko bonya ma i b'o dɔn wa? N ma deli k'a fɔ abada ko mɔgɔ b'i la a kɛra wagati o wagati kɔni i bɛ fɛn fɛn la i b'o bila i bɛ se ma. Diyara n ye kojugu. Sabula ni maa n'a ye min fana k'i ye ko fɔ o ɲɔgɔn tɛ. Sinon n'i kɛra denmisɛnnin dɔ ye ni ne y'a f'i ye siɲɛ kelen siɲɛ fila i b'a fɔ jeliba ka kuma ka ca dɛ. Nka hali k'a dɔn ma i ka ko tɔ bonya ma nka walasa ka ko tɔ sinsin muso ko in de don hali bi. Nana, anci. Mama tadi. Yengo. Mɔgɔ sigira sa. Ne kɔrɔbalen n'i bɔr'i ka so da fɛ yanni i k'i ka so sɔrɔ tuguni. Sɛgɛn dan. Kana kɛra sɛgɛn ye dɛ. Tante. Tan mala. A tiɲɛna. Bi de ne dara la n ko tiɲɛna n ko ne ko man di ye. Hali y'i jugu i tɛ te kalama ta. Te wulilen f'a bɛ tobi tobi k'o ta ka n'o jan ko ne k'o min ka ne nɛn bɔsi. I sera sabali ye so in kɔnɔ yan dɛ. Ata i ka tɛ ta. Ata. I yɛrɛ. Hali ni mɔgɔ ko man di ye kɛ i b'a kɛ ni wageya ye dɔɔnin sa. E ni ala cɛ te kalama mɔgɔ b'o ta k'o di mɔgɔ ma k'i k'o min. Nin bɛɛ de kama kɛ ne y'a fɔ n ko Burama ka e bila. E tɛ mɔgɔ ka muso furu ta ye walahi. Muso mun kan ka to mɔgɔ fɛ yen e tɛ. Wuli ka bɔ n kɔrɔ n'a fɛ yen. Ne fara. Mais e tɛ o. E tɛ. Ne ma jigin e la koyi. N jiginna Jara de la. Jara de taara e ɲu k'e dagakisɛ bilen sama ka b'i somɔgɔw da la ka n'e daga bila ne ni n den da la yan nɔ. A bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ. N buramuso ka ko. Bura yɛlɛma sa. Bura hali k'a dan i terikɛ in ye e coroni min kɛ n'a a kasola tagaw kɛra. Kulubali tɛ yan. Awɔ, Kulubali. A don Burama nafolo min kun kan ka sara e muso de taara ka sanu bɔ ka n'a di k'a feere. Wa ka tila k'a fɔ k'a wari ka ɲi. Burama n'i y'i miiri hali o la muso dira sababu min kama kɔnɔ o ye fɔlɔ ye. Filanan muso in a sabalilen don a muɲunen tɛ dɛ a sabalilen de don. Sabula i bɛ muɲu kɔrɔ la muɲu de kɔrɔ ko yanni n ka taa ɲɛ sɔrɔ a b'a kɛ n na mais ne bɛ muɲu a kan ni n fana ye fanga sɔrɔ don min na n bɛ n ta sara o la o ye muɲu ye mais muso in sabalilen de don an mago b'o muso de la sabali ye badabada de ye ka tila k'a ka sanu bɔ k'o feere o ka kɛ ka e bɔ k'u balan na Burama hali bi
ne ko k'e ɲɛ tɛ da o muso kelen kan n t'a dogo i la dɛ n t'a dogo i la muso in a minɛ i k'a k'i dɔ ye n'i y'a mɛn bibi in na den barikama mɔgɔw b'a fɔ ko den barikama k'a bɛ muso bolo hey tiɲɛ don koyi mɛ den barikama yɛrɛ yɛrɛ fana a bɛ jɔnni bolo a bɛ cɛ fana bolo koyi ni muso sɔnna ni cɛ ma sɔn fu don dɛ wa ni muso cɛ fana sɔnna ni muso ma sɔn o fana ye fu de ye ni fila bɛɛ de kan ka sɔn ɲɔgɔn ye i m'a ye an bɛ kuma dɔ fɔ ko ni fa ko ta ni ba ko mugan den min bɛ sɔrɔ a bɛ kɛ 30 ye o kelen fana don ka taa cogo dɔ in fana na a fɔra ko muso ka sabali mɛ cɛ fana i fana kan ka i tilenna ni muso ɲɛn'i ma ni muso sabali kɔrɔ ko muso ɲɛn'i ma k'a sabali kɔrɔ ala kosɔn i fana man kan ka k'a ma jugu ye koyi i man kan ka k'a ma jugu ye dɛ a ka di ne ye i muso in k'a minɛ ala kosɔn a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ sisan hali a man jan bilen e bɛ jama o jamana so in kɔnɔ yan kɛ walahi n bɛ fu siri a bɛɛ dan na tile 2 in na i ka k'i muso in fɛ cɛba tɛ fɛn jugu yɛgɛyɛgɛ k'a n'a denw kɔrɔ koyi n'i ye muso in talen ka d'e ma fɛn caman ma f'i ɲɛna nka ha a ma ta ten koyi sabali min yɛrɛ bɛ e la majigi min yɛrɛ b'e la mɛ su ko ni dugusɛjɛ cɛ ka sina k'e burama changer ten ne tun bɛ n b'a dɔn jɛɲɔgɔn jugu de nɔ don i sen bɔ jɛɲɔgɔn jugu la n'i y'a sɛgɛsɛgɛ yɛrɛ i b'a sɔrɔ yɛrɛ a tigilamɔgɔ yɛrɛ min bɛ kɛ e su ta jɛɲɔgɔn jugu in dɛ i teri in dɛ i b'a sɔrɔ yɛrɛ hali muso t'a bolo n'i y'a sɛgɛsɛgɛ n'i y'a sɛgɛsɛgɛ muso t'a bolo wa n'i y'a sɛgɛsɛgɛ hali ni muso b'a bolo a bɛ don disi la a bɛ bɔ a bɛ don disi la a bɛ bɔ tiɲɛ don wa tiɲɛ muso b'a bolo wa o bɛ taa ɲɛlen fɛ yan i yɛrɛ ɲɛ b'a la o donc sisan n bɛna min f'i ye lajigi don hali bi i tɛ denmisɛnnin bilen i muso in minɛ i y'a mɛn muso minɛ k'a k'i dɔ ye n'o ko bɛ diya ne ye dɛ i y'a mɛn o de k'i wele k'i ye sɔgɔmada in na donc n b'i wele k'o ci da i tulo kan sabula n tɛ se k'a f'i ye kɛnɛma i yɛrɛ kɛra dutigi de sa chef de famille bɛ yen membre de famille fana bɛ yen sisan i fana de welela ko chef de famille fɔlɔ an tun bɛ se ka fɛn caman f'i ma an bɛ se ka fɛn caman kɛlɛ yanni ka muso furu nka i kɛlen ka muso in furu ayiwa i fana ka responsabilité ni i fana ka fɛnw n t'a dɔn n bɛna f'i ye cogo min na i fana jɔyɔrɔ ye cɛya jɔyɔrɔ min ye so kɔnɔ i kan k'o ta dɛ nka o tɛ ta fɛn jumɛn kɔ i muso i y'a mɛn an ka kuma a kana donya ka bɔ dɛ n'Ala sɔnna ma i ye nin caman fɔ sa bura a kɔni tɔ kɛra i k'a kɛwale de kɛ sa n'o tɛ i ye nin caman fɔ dɛ n'i kɔni y'a kɛ a bɛ diya n ye i y'a mɛn n'Ala sɔnna ma o de k'i wele koyi n ka n b'o ɲɛf'i ye dɛ jeliba n y'a faamu ni ala sɔnna ma n bɛna hakili to a bɛɛ la nka ne fana tun bɛ fɛn dɔ ɲini aw fɛ n'a aw tun sera k'o kɛ ne ye fana tun bɛ diya ne ye kosɛbɛ i b'a dɔn an ka sisan kow filɛ nin ye ani fɔlɔ kow tɛ kelen fɔlɔ u tun bɛ muso ta ka di mɔgɔ ma k'a sɔrɔ i ni muso tɛ ɲɔgɔn dɔn aw ma deli ka ɲɔgɔn ye foyi foyi o tun ye fɔlɔ laadaw ye mɛ sisan an filɛ yɔrɔ min na ni o mɔdɛli ninnu kɛra i b'a sɔrɔ fɔɲɔgɔnkɔ bɛ na n'aw ka kow la dɔɔnin i b'a sɔrɔ muso ni cɛ man di muso ye ou muso man di cɛ ye ou u ka kow tɛ taa ni ɲɔgɔn ye caman b'a fɔ an ka muso ɲini k'a dɔn fɔlɔ yan'an ka mɔgɔ sugu minnu don a bɔra famille sugu minnu na a ka a terew bɛ cogo min na muso dɔw bɛ yen bi na n'i y'u furu i b'a sɔrɔ i bolo bɛɛ bɛ ban dɔw bɛ yen n'i y'u furu i b'a sɔrɔ olu de bɛ su don dɔw bɛ yen n'i y'u furu i b'a sɔrɔ olu de u b'i ka ko bɛɛ nagasi wa muso dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ kamalen tigɛ kojugu k'u to furu kɔnɔla la bon n'i ye ko ninnu bɛɛ ɲɛɲini sisan k'a ɲɛdɔn i ni min jara ɲɔgɔn ye ka sɔrɔ k'o furu ne kɔni bolo o de ka fisa et puis nafa b'o de la et puis barika b'o de la kow la aw bɛ fɛn fɛn sɔrɔ o kɔnɔla la o bɛ kɛ aw yɛrɛ diyaɲɛkow ye o bɛ kɛ aw ka fɛn nafamaw ye ne kɔni bolo a bɛ ten de quoi fɔlɔ kow ni sisan kow tɛ kelen ye changement donna ko caman na voilà bravo n sera k'o dɔn ye ne ko ye nin fɔ ne ye depuis a daminɛ la depuis muso in don wagati an bɛna e y'i ta ni bila dɔn bravo ne ko i
fa me so ne ka corona wa jeliba ne fa ayi ni ya yin yin nga giga corona fa ya bra ebe ka sisan ko min ta ko janye kure ne be ne e fana yin nga o follow furusa jolu ko de ay furusa ko te ka dogo akuna dogo o follow comme ye follow ni sisata o follow no chere ko ba muso yira wa ay che muso kumbe takati me ga konyo bi barka kumbe furula kambe bo furula yira do bo furula ni so dia bo furula nga bibina tanga tribunal la ye tanga sera so la je furu joli be abesa sango kalo ko kile ko abete ka fo ay nyoko tata ta bolo ngol na ni fo ngaw muso mi tale fla ka dimo ado e ka so ali sisa je fen kelen foni fen kelen do ay min kila min be se ka ke ko chete ke muso fe ni ya foni sisa na era me fa fen kelen foni kelen do fo kai ni kila ko muso ka ba ka chela ha avec sababu ye muso de ke bo chela e ka kelen foni kelen do amu ne kila jeliba ka ko yɛrɛ de ka ca kasi ni fɛn ninnu ko jumɛn kasi ni fɛn jumɛn kasi sɔrɔla mun fɛ u b'a fɔ ko n'i y'o ye muso la ko o tere man ɲi a tere man ɲi ko tɛ o a kasira kun jumɛn de la ne mago b'o kun de la o maa yan'a ka bi a bɛ talo ni o ne yɛrɛ t'a dɔn a bɛ ka kasi fɛn kelen min na ayi bura i b'a dɔn walahi i b'a dɔn an tɛ denmisɛnnin wɛrɛ bilen o i b'a dɔn cɔyi a kasi kun ye min i sinamuso bɛ na a natɔ don nin ko in bɛ n cɛsiri a bɛ na o bɛ ne bonya a bɛ n ka kolijiw bɔ a bɛ tobili duman kɛ ka diya wa a bɛ te suma k'a diya ni n ko n k'a la ka te da n da la n k'a min a b'a kɛ. Allo. e b'o dɔn cɔyi sabali sa i ni yɛrɛ de t'a fɛ parce que a kun ye min ye aw ni minnu bɛ kɛnɛmala la dɛ a donna ta sukanbaw la dɛ sabula kabi e yɛrɛ donna nin furu in na i tun bɛ bɔli minnu kɛ i terikɛ tun bɛ to k'i labɔ su fɛn ci minnu fɛn wɛrɛ minnu na olu dabilala o ma dabila wa olu ma lomulama wa e yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bibi na sisan e ɲɔgɔnna ka dɔgɔ min bɛ bɛn ni muso sabalilen ye burama k'o to yen ko k'i to yen mɛ ne kɔni b'a dɔn ne b'a dɔn ne an tɔrɔla nin ko in na i sago i yɛrɛ bɛ t'i yɛrɛ sago ta i ma k'i diyaɲɛ ko de yan i yɛrɛ bɛ taa ka t'i diyaɲɛ ko ta n'i y'i diyaɲɛ ko ta n'o fana falela min na e bi yan ne bi yan a bɛ k'an bɛɛ sigilen ɲɔgɔn mɛ muso in kɔni i t'a ɲɔgɔn sɔrɔ n t'a dogo i la bi n t'a dogo i la sini n t'a dogo i la sini an mana hadamaden dɔrɔn an b'a dɔn i fa in fana tɛ don kun ta ko foyi la n'i y'a ye a ye nin ta k'a di e ma a dili ma ni jigiya min yɛrɛ fɔlɔ o lajɛ kɛ muso in doni sajɛ muso in yɛrɛ e minɛli min kɛra n y'o de fɔ e minɛli min kɛra ka taa k'a ka sanu bɔ k'a fɛ e kɔni jigi dalen don i teri kan maa kun bɛ yen ko kun k'a kɛ aw dɛmɛ a bɛɛ y'i fosi a bɛɛ m'i fosi wa hali u taara ka taa o lajɛ nka i muso in o de y'a ka sanu bɔ o t'a kalama ka sanu bɔ k'a di ka tila ka k'a wari tɛ burama sabali sa ni ma misi b'a to yen a sɔgɔma biri kama i kan k'a to yen a wulafɛ biri kama sa nka a to n t'a to n'a to la i kelen n'a ta ayi i y'a faamu i m'a faamu o bɛɛ b'i yɛrɛ de ma tuguni nka mɔgɔ ye dɔ k'e t'a la sa diɲɛ don o don ni tɔw kun ko k'u b'a kɛ e ta cogoya mun na kɛ tan mun na kɛ tan problème t'a la ne bɛ sira ɲini sira ɲini ne tilala ci min kɔni ye nin ye n'i taara n'a donna i kunna o don n'a ma don i kunna n'i yɛrɛ de ko k'i bɛ fɛ fo ka tugu a ka ja ninnu kɔ e t'olu kɔ nka i kɔni don la i bɛ na ne jeliba lasigi k'a fɔ ko jeliba n ye min f'i ye n ko tiɲɛ don o don de sa o don de sa n fana b'i tɔbaraba tatɔ ye k'an ja ka yɛlɛ kwa jeliba n y'a mɛn ne bɛ sira ɲini
Aku kan cabut tu. Ha? Cukup dah. Como? Auzubillahi. Como bina wa? Mena sisan. Tan ko ma bina ni burana na ba fo nya mena le. Tan mena le. Ma bina ni mama bi ne de bina bien ke muso jugu den tega fo ye muso jugu ko ne ba ma bi ne de bina bi akana wuli ble yere nte fo ifo ne te fo ifo ni yara ama bolu gata ni ka fa bina mun ta baya burama kana me ko bo ni na asikle tin ko ni burama na le ga gre Uncle, si tadi, ya. wallahi Ina ngamela. amma ka ko Jilbai ra ku dole na mutara jilbai. abe bashi tala ko Ai bashi ko. de muso ni Bashi ko tuma. eh Bintu. Ado kuma, mana Bintu sura. bitwa Ah. burama o nya be se ka fo ni debi ne bɔra dugu kɔnɔ kana ne sigile ne kan jalen ne donna so in kɔnɔ yan ji ma diya ŋa mi dumuni ma diya kɔngɔ bɛ ɲini ŋa faga ninnu ye kulubalaka ninnu ka da yɔrɔ la yan nɔ sisan jemefɔla dɔw de tɛmɛna sisan olu bɛ jemefɔ gannen na denmisɛnnin baden b'olu kɔ a bolila ka bɔ a ye jemefɔ kan mɛn dɔrɔn a y'a pan ka bɔ ka tugu olu kɔ ka taa n y'a wele k'a wele hali a ma dɔn ko ne kumana o yɛrɛ bɛ se ka kɛ furumuso dame ye hali kulonkɛ mankan denmisɛnninw ka ɲɛnajɛ gansan i b'i pan ka bɔ ka i cɛrɛki ka taa o la Donc ala ma kuma fɛ. ala ma ne fo A bɛna ne sɔrɔ yan tan. Tuma a bɛna sɔrɔ ala sɔrɔ. hali foli a ma ɲuman kɛ ne la burama ne kɔni ni fɛn ma bɔ nin ko in na bi ne tɛ to yan nɔ koyi ne tɛ si yan nɔ f'i ka ko bɔ nin ko in na Ayi tanti, e kɔni tɛ o. Bintu de bɛ taa. Bintu bɛ se ka na cogo di k'ale bɛna manamana ko kɛ so kɔnɔ. E ka na ka bɔ dugu kɔnɔ hali ala ma taa ji k'o soli ka den ma a ma se k'o kɛ. E k'a to ne ma ni ala sɔnna ma a bɛna sɔrɔ yan. Problème foyi t'a la. I jɔ n ka ji ɲini ka d'i ma tanti. don o don i bɛ to nin kuma caman in na tantɔ a fɔ e de tɛ kɛ sɔntigi ye a tigi ta tɛ ye o a tigi ta tɛ dɔn a bɛ fɔ de k'a man di ye ko i bɛ ka jogo bɛɛ ɲini k'a daminɛ kɛ na k'a sɔrɔ ala b'a dɔn ne tɛ foyi faamuya mun tɛ tiɲɛ ye burama a ko kɔni a bɛ bila da la bi Tanti ji. ala ka barika don i la walanden Ni kɔni y'a ko bɛɛ banni de. Y'a mɛn i bɛ fɛn dɛ. burama ne Hey! Mama! Nemu! Nemu! Wa e k'i jɔ bani baba. Patrante! Abrigala! Achigala! Halo! Ni kala do bro! Wa Bintu yɛrɛ de ka furu nege foyi tɛ ne la tuguni. Kata! Ay munge! Ha? Ka yara bulu! Hayu ay munge! Bintu bɛ se ka na k'i sigi so kɔnɔ cogo di ni ne bɔra dɔrɔn mɔgɔ si tɛ so kɔnɔ et puis tanti bɛna ka bɔ dugu kɔnɔ ka Bintu sigilen to yan'a k'i occupé tanti la a bɛ boli ka bɔ k'a bɛ taa jɛmɛfɔlaw nɔfɛ ko kulonkɛ bɛ yen dɛ denmisɛnninw bɛ yen ta ka to tan est ce que o yɛrɛ ye muso ka ko ye. Hey! Ne ko nun tia. Na mon kalelu baka. Il faut ka dugu mfo den na tala. O jo farasite deni na. hali tanti nana hali k'a fɔ ko i ni ɲankuma i bɔra yɔrɔw bɛ di hali sɛgɛ a ma kɛ tanti la ka boli ka bɔ ka taa denmisɛnninw nɔfɛ. Bora ya fi ngiga sabali. Ni kina mko kamle deni na ngiga sabali. Atagala. Seki tegala. Ni ka tegala do sa. Wala kulu. Ele kana de.
Chauti ikabara ki muso bulu mina cheku a cheka boka cheka do wallahi ni masawali o muso kale ila mai ka kuma besirana ni mura mura ta do mura mura ta Ka tara jime foro dimsenu no fe jime foro fe la abina sura ni akara to mina abina sura abakan bayina ni kun bato Afrika dugu min tako dala o dugu tala ni makala mo juga do akoma minke atoke mon finia ni ya yini mba don aba jugu min ba pala o jugu kile ba yana o ko folo le o te sana sisa wo mara mo bigele ma ali toni nuga dugu abakan bayina he abina sura oh ayena to pleni abina bo sisa Tomba. Jarami. Ne kuma taa yɔrɔ la koyi lasana de ne wele ko n ma bina ne taara fara olu kan ka ma ta ka taa n'a ye dɔkitɛriso la Ayiwa. Burama bɛ cogo di? Nin bɛɛ ye kuma labɛnw de ye sabu wa u ka kuma fɛn fɛn nin k'a bolila ka bɔ Burama ne ye kankari di ye n ko mɔgɔ min bɛ k'i kɔnɔ suru k'i bila den in na a da ka di o tigi la ni e ye. O ma taara e bɛ fɛ ka mun fɔ sisan? E ye muso cogo di? E ye du ci muso de. Ni dun ka sabali E ye du ci muso de. Wa e de bɛ ka ne ka du ci. Sabali jara bɛ hakɛ sɔrɔ. F'i k'a dɔn de k'a fɔ k'i ye denwolomuso de. I denmuso tɛ nin ye wa? I denmuso bɛ yan nɔ. I ɲɛ tɛna nin deni ya. E dun mun de kelen k'i la? K'a ye ala bolo dɔrɔn k'a bila ka f'i ka a ka furu sa. I ka n'a cɛ goya ɲɔgɔn ye. I ta ye ɲɔgɔnya de. N t'a fɛ ka karisa den ye o dɔrɔn de ta ye. A fa ye a k'a jogo ɲa. A jogo ka ɲi. N'a jogo ɲana A ye mun de k'i la sa? E b'o e bɛ sara la wa? ne ye sara ta nin na E y'i sara ne la. E y'i sara ne la kuma jumɛn? Ayi a sera la o. Nkalon mana da ne dɛ. Nkalon ma di la E y'i tiɲɛ sara de ne don. la kuma jumɛn? Han? Nugu. wa tan kɔni tɛ n'o nkalon tigɛ o Hey, i ta ka diya karisa. E tɛ mun commencer. E ba jugu tɛ yen. Hali sini n b'a fɔ n'a digiri ba la ni min ka di a k'o kɛ. A sigilen filɛ nin ye o. Ni mun ye? Don so kɔnɔ. Hɛrɛ bɛ sa a bɛ tile. A fari nɔgɔyara dɔɔni. awɔ a ka fisa Ala ka nɔgɔya kɛ. amina K'Ala ka ban pewu. amina Hasili. N'i ma falen. Ala. N'i ma falen. E siri i yɛrɛ yan nɔ. Ni i denw tɛ nin yan. Ni i bɛ ka gɛlɛya min ta k'a sigi nin da la yan. A bɛɛ bɛ taa sara i denw na o cɛla la yan. A bɛɛ ka di nin la ka tɛmɛ e yɛrɛ denw kan. Olu si tɛ furu yan nɔ. An y'a ta to ala ma sa. Baba sabali sa baba dɔrɔn fafa fɛn fɛn que o tɛ dibi sogo ye o O b'a la. Tanura. Tane yɛrɛ bila malo kɔnɔ la. I t'a di an ka N'a malo bila. E kun taara min? ne kun taara ma lajɛ de. Mama e kungo sɔrɔ. Han! Muso de b'a sen ka diɲɛ don o don. N taara ma lajɛ. E kɔni e b'i ba in faga n'i da ye o. E ba in tɛ yan. I b'a faga n'i da ye. Yala muso furulen yɛrɛ danbe ye yala ye. Muso b'a sen kan e de b'i sen kan. Mɔgɔ t'a sen kan e de b'i sen kan ko b'a lajɛ. A b'i bolo yen. Tani bɛ hakɛ to. Nka malo jɛ an ka kɛ. Voilà, nin de la quoi, hali ko tatɔla ko ne ma k'an ka taa ɲɔgɔn fɛ. N ko jɔn ne danga de bɛ ne ko n bɛ taa yan fɛ ka taa. Nɛnɛ min yɛrɛ bɛ yen nɔ o tɛ kun ne la o. Ba tɛ ko ne ka taa. N hali ne kun taara e bɛ cogo min ne kun taara sisan b'a sɔrɔ e la. Fugari de bɛ se ka taa yan. Bɔ. E bɛ nin bɛ e bɛ taa min? Nka hali nin tɛ se ka goya ka taa yan ni da dɔ i kɔrɔ Sikaso. E
bɛ debe nin wolola Bamakɔ yan nin bɛ fatu yan nin tɛ se ka bɔ a ta yɔrɔ si i bɔ ne la de den dusubaw de bɛ taa. En vrai dire dɛ an kan ka solution ɲini fɛn dɔw la parce que an maliyɛn den damaw de bɛ taa quoi et puis le problème est que i bɛ sɔrɔ an ka papier ko o problème bɛ kan an yɛrɛ de la quoi hali carte na ka carte pour que i ka se ka fichier individuel sɔrɔ c'est un problème wa ni e bɛ kɔfɛ o bɛ fɔ ni e bɛ kɔfɛ e ka fichier individuel ko problème nana e la sa e ka wele bila ka na Mali la e faso la ko k'o dilan walasa ka taa yan fɛ n'u b'a dɔn k'e bɛ kɔfɛ dɔrɔn u bɛ wari da e kun wa i ka fiche tɛ sɔrɔ. wari da kun tɛ dɛ dɔw fana b'a dɔn fana ko mɔgɔ min tɛ se k'e ka carte ni na labɔ e bɛ taa wari dɔ ma ko k'o labɔ o b'o labɔ cogo di o tɛ k'i ka wari fili fu la Mamadu o ye tiɲɛ walayi o ye k'i ka wari fili fu la de walayi cɛ i bɛ ka telefɔni yɛrɛ ɲini o ye k'i ka wari fili fu la de i bɛ dɔn quoi Bura ne tɛ nin cɛ ka ne tɛ nin appel munna n ka cɛ nin bɛ ka ne bila ci la de n ka cɛ ayi o tɛ sa ala kama a bɛ baga ne de ma ayi ale i b'a dɔn problème ye min ye c'est à dire que dɔw yɛrɛ bolo ko anw bɛ Bamakɔ yan ko ci t'an na de quoi tu vois dɔw ka ko problème de y'o ye quoi e bɛ mɔgɔ bila ci la ne bɛ moto essence de kɛ n ka moto kɔnɔ ka t'o ci la e ne bɛ taa ka ci kɛ e bɛ fɛnɛ ka t'o kɛ fu o kuma k'an ka baarakɛ ci bila ka taa ka ci kɛ ni ne dɔ tun ye nin ye sa a bɛ fɔ ko wa ko ne donna ta o tɛ ayi o tɛ juguya yɛrɛ an bɛ adamaden gasi dɔɔnin ne bɛ a bɛɛ bɛ duguba kɔnɔ ko bɛɛ ni e tɛ bɔ yan ka se gudɔrɔnda la ni essence t'i ka moto kɔnɔ mais e bɛ se ka mɔgɔ bila ci la cogo di Bamakɔ yan o ka taa ka ci kɛ e b'a dɔn yɔrɔ min don wa. ne kɔni tɛ yɔrɔ dɔn mais a kɛra cogo cogo moins ko n bɛ ka ne ci fo Moribabugu la de ka bɔ Kalabankɔrɔ ka taa Moribabugu la kilo 35 a t'a bɔ wa. a fɔ a bɛ k'i ci kilo ne ka taa n kunna n bɛ ka taa ka ci la n ka se ka tila kɛ kɔnɔ. sinon ɲɛ b'a la walayi carte ɲinina ko in ni fɛɛrɛ ma ɲin'a la a ma ɲi dɛ surtout an ka tunkaranke ninnu franchement o sɛgɛnnen don dɛ. bɛrɛ carte ɲinina ko in solution i b'a dɔn solution min b'a la ni jamana yɛrɛ de bɛ se ka carte ɲinina ko in bɔ a la u k'a bɔ a la walima n'u bɛ se ka segin a kan kura ye quoi mun fɔlɔ minnu bɛ yen k'u bɛɛ annulé u ka segin a kan i b'a dɔn min ye nana ni carte ɲinina problème ba fɔlɔ i tɛ jɔ k'o f'i ye. mun de kɛra n ka malo di yan e b'a dɔn ko malo bɛ tobi so in kɔnɔ yan e b'a dɔn ko malo bɛ tobi so in kɔnɔ yan wa yanni i ka taa kɛ yala yala ye kare kɔnɔ n taara n ba lajɛ dɛ n taara n mamuso lajɛ kɛ malo ɲamaɲama i bɛna tobi yan ne musokɔrɔba ne de bɛ n walaka ka malo tobi donc ne ka tobili kɛ aw k'o dun ayi a kɛra baara ye n m'an bo bi n bo n kan bi o tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ yan nɔ walayi o tɛ ɲɛ sɔrɔ yan ne bɛ cogo min na n to tan dɛ jara ma ne bugo yan o don na a bɛɛ sababuya ye e de ye mais n'ala sɔnna kɛ e ni ne tɛ yan an b'a bɔ ɲɔgɔn na so in kɔnɔ yan nɔ n k'an tɔgɔ sɔrɔ i da. Tani bɛ hakɛ to. Tani bɛ hakɛ to. Tɔgɔ sɔrɔ i da sa. Ne b'a dɔn k'e nege tɛ ne na so in kɔnɔ yan kɛ hali i tɛ ne fo ne bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i tɛ tɛmɛ yen fɛ an b'a bɔ ɲɔgɔn na yen. carte ɲinina tun bɛ kɛ tuma min na mɔgɔw tun b'a ta seriya o ye kelen ye et puis a taara kɛ burusiw kɔnɔ ani fɛnw kɔnɔ bon mɔgɔw hakili la ni yɔrɔ burusi kɔnɔ mɔgɔ filɛ nin ye u b'a fɔ ko i den si dɔ tigɛ a la dɛ n'i y'a kɛ caman ye dɛ o man ɲi dɛ ou bien dɔw yɛrɛ t'u denw si dɔn yɔrɔ village ninnu na cɛkɔrɔba dɔw bɛ yen u tɛ wolosɛbɛn dilan u denw na yɛrɛ u t'u si dɔn yɛrɛ bon carte ɲinina mɔgɔw bɛ na dɔrɔn u bɛ sin ka ne ye n'a sɔrɔ e ye san 10 ye nin ye san 10 de ye u b'a fɔ ko san 11 wa u bɛ fili u tɔgɔ la ni min ye Mahamadu ye u b'o kɛ Madu ye u b'o kɛ e ni Ala cɛ u bɛ ɲɛnabɔ cogo di bon o problème ba de nana caman kan par exemple sisan nɔ u fa ye tɔgɔ dɔ d'u ma ou bien u fa ye si dɔ k'u ka carte ɲinina kan k'a sɔrɔ u t'u si bon sisan nɔ olu nana wolosɛbɛn dilan yanni carte ɲinina ka bɔ ka papier wɛrɛw tɔw dilan et carte ɲinina bɔra olu tɛ kelen ye bon carte ɲinina dun filɛ nin ye ni i ka date fɛn bɛɛ bɛ falen f'i ka date de naissance n'o kɔni kɛra a kan kɔni o faleni o ye wulibali de an jɔ dɔ bɛ kɔfɛ o ma dɛsɛ ka na a dɛsɛra ka na o i bɛ na cogo di
non Karti ni nana i bɛ t'i sen na fo nin ka jateminɛ ni ninnu bɛɛ lajɛlen ma jateminɛ solution min b'a la ne y'o de fɔ sisan nɔ soit État ka segin a kan complètement ka segin a bɛɛ kan ou bien État ka bɔ a la bon i b'a dɔn ka degun min yɛrɛ b'an ka tungaranke ninnu kan tadi ninnu u tɛ baara finmana bi u t'a jɛmana sini ambassade n'a jamana de b'a yamaruya kɛ ni jamana ye précaution an bɛ a baga ambassadew ma fɔlɔ yanni an ka se ambassade la an bɛ jamana fɛnɛ jateminɛ kɛ e de jamana de taara ka taa aw sigi yen ko aw ka jamana représenté ne bolo n'u tɛ k'u ka baara kɛ ka ɲɛ jamana de kan ka réagir o la mais bi maliyɛnw ye boko dama min kɛ k'u extérieur la fɛn an ka consulat ni fɛn ninnu kama ye carte nako la a bɛ ban hali sini ni connecté i b'a ye u bɔra carte nina ko de a problème b'an da la mais mun bɛ ka fali foyi wa i b'a dɔn min bɛ ne faga ko la dɛ i bɛ taa n'i ka problème ye an ka ambassade ninnu na u b'a f'i ɲɛna k'olu ti yan o kama non nin kuma in bɛ ne faga dɛ e ti yan o kama i b'a sɔrɔ ambassade fɛn fɛn bɛ yan fɛ nafa t'u la yɛrɛ quoi ne bɛ se k'a fɔ tout simplement nafa t'u la wa u ka rendez-vous nafa b'u la dɛ par exemple an ka exemple ta sa e ka bɔ yan ka taa Libye n'i taara Libye jamais de la vie e ni Libyen ka bila ɲɔgɔn na aw ka taa Libye polisiso la Libyen tɛ se ka polisiw tɛ Libyen na bila jamais o kɔni o kuma bila hali n'a sɔrɔ a bagare ma de i su de u b'o kɛ k'o kɛ voilà bɔ yan Rukia. Não pensar. Kuka di kuba mari kono mandi kui. Kamilo do enne ni dala mangani ke ikelemi gi re di meti kenela. O ku ya dime. Sabali sa. Iko maro ka foko dati na mai chana musuto. Wala ngasi dala ni. Ne bi surafana malo ye waa jumɛn ye Jara i bɛ se ka ne to yen bi Ala ni Alakira kama Jara ne dusu man ɲi bi dɛ ayiwa Orukia tɛ sabali sa i k'i bolo don i dusu kan ni bi muso yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko n'i ka cɛ n'i ka muso ye dɔrɔn u bɛ ko bɛnbali dɔrɔn de kɛ sinon e yɛrɛ kɔni b'a dɔn e ni Ala cɛ walahi e kɔni b'a dɔn e ko ka di ne ye i ka di ne man di ye e ma ne bugɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna yan o don na ni ne ka di e ye est ce que o bɛ kɛ a Jara sabali dɛ n to n tɔgɔ la bi o sababu jugu ye cɛnin de ye Malangolo Burama kana da Burama la Burama ma fosi kɛ Burama de ye tɛgɛ minɛ fo e y'i sen bɛɛ kɛ ka ne ta yan nɔ o tuma Burama sen de kɛra ka ne ta yan ou bien a ye tɛgɛ de minɛ e ka ne ta yan sabali o dabali ka baara de sa o ye ɲɛɲini de o ye juguya de kɛ na ɲɛɲini n'u ye juguya k'i la i tɛ t'u nɔfɛ ne to yen ne to sugu la sabali Nyanya o ay manyanya kume ala ni kira ye fama ye woruzi jamana diara kadi sa ay mbe kama ikanga ne tuyi wallahi mbe kama ikanga ne tuyi kele e ka na dɔrɔn i bɔra diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ na n'i mago b'an ka carte d'identité la i bɛ na don min na o dugu jɛ i b'a fɔ wari bɔ dɔrɔn il faut kɔrɔ da o kɔrɔ de k'anw mago t'an yɛrɛ la wari bɔ dɔrɔn Ivoirien minnu Sénégalais sous-région mɔgɔw minnu bɛ na ka na carte d'identité dilan Mali la ka taa kɔfɛ a tɛ ban yɛrɛ k'olu de y'an tɔgɔ cɛ passeport bɛ dilan yan de a tɛ ban olu de y'an tɔgɔ cɛ u bɛ taa ni papier ye ne da mago t'an yɛrɛ la o san n'a ma kɛ a cɛ ma minɛ Angleterre a minɛna Angleterre Mali papier de tun b'a bolo maliyɛn tɛ u y'a bila ka na aéroport la yɔrɔ min na hali bamanankan o kan yɛrɛ tɛ Mali la yan nɔ bamanankan wo filakan wo kɔrɔbɔrɔkan a kan tɛ Mali la cɛ sera ka min fɔ hali quartier yɛrɛ cɛ t'a dɔn a bɛ bɔ yɔrɔ min na k'a bɛ bɔ min ko Bamako yɔrɔ jumɛn foyi mais pourtant maliyɛn papier de b'a bolo a y'a sɔrɔ cogo di voilà sisan n'i y'o jateminɛ dɔrɔn i bɛ Mali vivre n'o de fɔ pour que Mali ka dilan ni Mali circulation dilanna tuma min na dɛ walahi Mali bɛ dilan Mali circulation a fɔ maliyɛn ka dilan kɛ e bɛ taa pour que maliyɛn ka dilan disons kɛ maliyɛn bɛ Mali dilanni tɛ maliyɛn dilanni ye a tɛ se ka dilan n'Ala sɔnna a ma Mali bɛ dilan sa non mɔgɔ ɲɛnamaw bɛ ka na Mali kunna cogoya min na Mali ko in bɛ ɲɛnabɔ voilà an k'a to mɔgɔ ɲɛnama minnu an k'a t'u bolo quoi n'u bɛ se ka gérer ka ɲɛ i b'a dɔn Mali tɛ se ka gérer tant que an ma sɛgɛn voilà f'an ka sɛgɛn fɔlɔ de a ka sɔrɔ o ye tiɲɛ ye n'an y'a dɔn u yɛrɛ bɛ se k'a kɛ an ka tugu kɔ k'u dɛmɛ u ka baara la a banna o dɔrɔn de bɛ se ka mais ni min nana k'an b'o kɛ sini an bɛ taa boule boulevard k'o kɛ min mana na k'o kɛ
Allah ama yɛrɛ gɛn ne yɛrɛ tɛ taa mɔgɔ ka marche la yɛrɛ cɛ o mali ko in bɛ cogoya min na ni min nana an n'o ma ye an t'o dɛmɛ o bɛ se ka ɲɛ cogo min ne o de y'a solution ye dɛ mɔgɔ ɲɛnama tɛ yen mun na ni mɔgɔ ɲɛnama tɛ yen anw yɛrɛ de kan ka ɲɛ a banna maa min nana n'a y'a ka projet yira an na an b'a dɔn mali ka ɲɛtaga b'a la an ka dɛmɛ ni ne ye nin ja e la kɛ jara e bɛ dɔ wɛrɛ kɛ ne la sa mun tɛ nin ye ne tɛ se ka nin kɛlɛ ban tan tɔ e ka di ne wallahi ale ko ko ne ka n yɛrɛ faga ale tɛ n tɛ miiri denbaya in kama wallahi ne bɛ n yɛrɛ faga ko ka di n'i ko kuma kɛ n b'a kɛ seli min ka di n ye quoi sabali sa ala kama sa n bɛ deli sa ala kama nin ko in to ten sa n bɛ deli ala kama sa yafa ne ma sa e yɛrɛ kɔni bara cɛ man k'a bolo fila da kɔfɛ muso ye nka wallahi ni ma sabali n bɛ n bolo fila da ni yɛrɛ sɔnja min sɔrɔ nin ko la dɔrɔn tɛ i ma foyi diya n na a bɛ na dɔgɔkun saba bɔ bi i tɛ ka ko foyi diya n na sabali sa n'i bɛ fɛ kɛlɛ in ka ban n'i bɛ fɛ kɛlɛ in ka ban ne ye mun fɔ i bɛ sɔn a fɔ ayi a fɔ fɔlɔ i bɛ sɔn a ka jugu a kuma est-ce que a ɲɛfɔ sa e yɛrɛ la sabali sa ayiwa fɔ n bɛ sɔn ne bɛ fɛ k'i ɲɔngiri ne kɔrɔ yan nɔ de ka dɔnkili dumanni da ka i tigɛ fila da i kɔ ko n ka yafa i ma i b'a dɔn o tɛ hɔrɔn lamɛn dɛ n ko ne dɔnkili da a ka ɲi n'i t'o kɛ a ka ɲi wuli ka taa a ka ɲi sabali sa diɲɛlatigɛ kuntagala fɔ an ka jan dɛ ne ye fɛn bɛɛ kɛ ye ne ye kaso bɛɛ kɛ e nɔfɛ i yɛrɛ b'o dɔn e ka cɛnin minɛ la k'o don kaso la n'i taara n'i ye wari ta k'a don a la ne o wariko laban taara ne yɛrɛ t'a fɔ kaso la o ma kɛ yan n'i tɛ sɔn ne ta ma kɛ a banna an i ka n'i ko ka la sira barisa ne fana n'i ka sira n'i bolo da n kɔ walahi o tɛ ko ɲuman ye sa n bɛ deli sa n jara bi sabali sa e bɔra ye ne ka du ko bɛɛ de ne ka mɛn si la e don ja i sakuma yɛrɛ sera ka bɔ parce que ne tɛna ne diya ye ko ka so in kɔnɔ yan e fana tɛ mɛn si la bon n'o n b'i kɔrɔmuso gɛn n b'a gɛn n bɛ bulon ma ba gɛn ka bɔ so in kɔnɔ yan ka dan kɛ ne ni e ye o tɛ kɛ yan burama ba ka foyi tɛ nin na problème bɛɛ ye mun ye i b'a dɔn problème bɛɛ ye mun ye tɛrɛjugudenni mun bɛ burama bolo dɛ problème bɛɛ y'o de en tant que o bɛ so in kɔnɔ yan bura jara e ni ne tɛ se ka an tɛ ɲɔgɔn ye o gɛnni ma nɔgɔn dɛ hali ne yɛrɛ ka bɔ so kɔnɔ o ka fisa ka bɔ sabula o ye jigiya de ye o fa bɛ jigiya min o fa donna ne kɔrɔ jigi kɔrɔ ko min na ko fitini tɛ dɛ sabali i yɛrɛ de k'a lajɛ sisan mun b'i yɛrɛ an ka ko to ta sa ne bɛ taa ka na n bɛna hakili bɛ fɛn dɔ la n bɛ n'o d'i ma o ye fɛn nafama ye dɛ o ye mun fɛn ye nisɔndiya sa walahi n bɛna fɛn dɔ d'i ma n bɛna fɛn dɔ k'i ye i yɛrɛ b'a fɔ o ye mun fɛn sugu ye n'i y'o fɔlɔ kɛ i fana bɛ yafa n ma ko bɛɛ la ne t'o fɛn dɔn fɔlɔ o ayi n'i sɔn ka yafa n fana b'o f'i ye ayi ne kɔni tɛ se ayisa e k'o fɔ e k'o sɔrɔ sa jara ne ma fɛn mun n'i ye y'u hunna minɛ dɔrɔn i bɛ yafa n ma n ka ko bɛɛ la ni n ko min i bɛ sɔn ma n b'a jateminɛ n b'a jateminɛ o tɛ ko ɲuman ye dɛ ni e ma wa n da fiyɛ sa n da fiyɛ n ye kɔkɔni k'a la o cɛ wala ne ni diya ye muso de ni ala cɛ a bɛɛ filɛ ne tɛ dɔrɔn ne tɛ si sɔrɔ a bɛɛ filɛ n bɛ taa ka na jara ni bɛna a kɛra cogo cogo fɛn bɛɛ sogo kilo fila ye n bɛn'o d'i ma jara i t'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛlama ye ne yɛrɛ ɲɛna i bɛna kuma sɛbɛlama de fɔ jara nin ko sugu nin man di ne ye i y'a mɛn kɛ nin man di ne ye sa e ni lawudi ta ye lawudi ka gɛlɛn dɛ hɔrɔn minnu ka bolo lawudi ka gɛlɛn ni fɛn bɛɛ lajɛlen walahi hɔrɔn n'a y'i ko k'a cɛ fɛn bɛɛ kɛ a t'o kɛ sabali i cɛ barika ɲini n'i y'i cɛ barika ɲini i bɛ diɲɛ sɔrɔ diɲɛ bɛ k'i ta ye ne bɛ gɛlɛya fɛn fɛn la a bɛɛ e ka gɛlɛya ye awɔ a ka ɲi n bɛ taa ka na n bɛ jɛ sisan sina foyi a bila na giri kɔnɔ a ko to tan e ni ne de ta ɲɔgɔn gese ni ɲɔgɔn falen a ka ɲi komi e y'i ja ne sɔnna e la e ɲɔgɔnna cɛkɔrɔba jumɛn bɛ dugu in kɔnɔ yan ko ne ɲɔgɔnna muso b'o bolo yan nɔ jara a ma ja saga la n'a kɛra saraka saga ye sa n bɛ nin kelen ni baci ka bila e tɛ muso wɛrɛ bugɔ a denw ɲɛna bilen a bɛ dan ne ta ɲini n tɛ foyi f'i ɲɛna i ma foyi y'a la fɔlɔ i ma foyi de y'a la
Mɔgɔw bɛɛ Baasi i ba foyi nu baasi foyi t'u la. nse U bɛɛ bɛ yen. nse Ne bɛ ka Bintu de ɲini. ah Ne bɛ ka Bintu de ɲini. N terimuso de don. Bintu. a fɔra ko Bintu tɔgɔ dɔ bɛ so in kɔnɔ yan Awɔ ne terimuso de don. mɔgɔ b'o ɲini yan ah Tanti ne terimuso de don koyi. ne m'e sɔsɔ o hali ni ye e ye bɛɛ b'a dɔn k'e terimuso don e terimuso don i terimuso yɛrɛ yɛrɛ tɛ yan Awɔ. yɔrɔ a yɛrɛ yɛrɛ Awɔ ne terimuso de a don. tɛ fili o tiɲɛ don ni yɛrɛ ye fini don ta jumɛn ye ah i bolo nin lajɛ cɛ jumɛn bɛ e ye nin na sa k'o bɛ e furu wa n'i y'a sɛgɛsɛgɛ kɛ tiɲɛ don mɔgɔw bɛ kuma dɔ fɔ kɛ ko mɔgɔ minnu jogo ye kelen ye dɛ k'olu de bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ fɛn min ne ma da nin denni Bintu ko in na k'a fɔ ko nin tun tɛ e ta in ɲɔgɔnna de kɛ yan'a ka furu ka na yan ne ma da la ne ye mun fini sugu ye Tanti. ah Yafa n ma ne de jo t'a la. e bidenw a ma mara dɛ Yafa n ma. aw ma mara fiyewu Siɲɛ wɛrɛ n tɛ ni fini ɲɔgɔn don ka na tuguni. I bɛ yafa n ma yɛrɛ de. taa ka so filɛ yen fɛ n tɛ foyi dɔn a ka ko la Anula, nse. Somɔgɔw. Tɔɔrɔ tɛ. Kɔri baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. Maa ninnu dun? Bɛɛ bɛ yen nɔ. Kɔri baasi t'u la? Baasi foyi t'u la. Se, i jɔ ka sɛ di ma. A kɛra fama ye sa. Wala a kɛra fama ye. Kɔri baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. Se, Ɲɛnafin ni fɛnw. walayi a kɛra o ye. Awɔ kɛ. N tɛ ji min. Awɔ. Merci. A kɛra fama ye sa. Wala a kɛra fama ye. Kɔri baasi t'i la? Baasi foyi Kibaruya jumɛn bɛ yen? Dɔɔni. A kɛra fama ye dɛ. Wala a kɛra fama ye. Maa ninnu dun kɔri baasi t'u la? Bɛɛ bɛ yen baasi foyi tɛ yen. Se. N terimin. A b'i ko ne yɛrɛ buramuso in ɲɛfɔ dɛ. Cogo di ta? Ne n'a bɛnna da la kɛ. A y'a wuli ne la. Ne jɔlen bɛ yɛrɛ yɛrɛ. O tɛ koyi Awa, i b'a sɔrɔ aw ma ɲɔgɔn faamu ne. Kuma dɔ la mɔgɔninfin dusu man di la don bɛɛ o. N terinin nin y'a wuli ne la cogo min na hali ne da fini ninnu k'o si tɛ fini ye tan k'e ni ne bɛɛ ye kelen ye ne yɛrɛ ye n jɔ ne jatigɛ kojugu ne ma kuma. Awɔ. Bisimila. Nba. Sigiyɔrɔ bɛ yen. Baara kelen na. Kɔni baasi t'i la. Nba. Ayiwa bisimila. karamɔgɔ ne siri ma bɛ baasi tɛ kamanagan ko ba dɔ de bɛ ne la n la ka na ko min n'o ɲɛf'i ɲɛna i ka jateminɛ kɛ n ka ko la Baasi tɛ. o y'a kun dɔ ye a kunba yɛrɛ yɛrɛ ne denkɛ muso o de kɛlen don k'i ni siri k'a da ne ta kan kɛlɛ ne denkɛ in t'a fɛ mais ne kɔrɔmuso n'o ye ne sinamuso ye o ni ne cɛ olu de taara an ɲini ka na di an denkɛ ma an denkɛ in dun ko k'ale t'a la ne bɛ se ka dɛmɛ o fɛ o kan ka karamɔgɔ o ko de bɛ yen sisan ne yɛrɛ de bɛ fɛ sisan i ka fɛn bɛɛ de kɛ pour que a bɛ se ka taa cogo min na a bɛ se ka taa pour que ne yɛrɛ n dɔgɔ ni n bɛ lafiya n yɛrɛ fana ta bɛ lafiya cogo min na o ye n seko ye. Baasi tɛ. Ne tiɲɛ ɲininka n'o ye min fɔ n ɲɛna n b'o ɲɛf'i ɲɛna n'i ye min ye n b'o f'i ye. I tɔgɔ? Ne Orokiya. Orokiya. Awa, ji bɛ don kɔ la dɔɔni dɔɔni. Ji bɛ don kɔ la n'a taga o taga i ye denmisɛnnin fitinin de ye i ma don ye don min ye hali n'i bɔra nin furu in na bi i bɛ cɛ wɛrɛ sɔrɔ. Komi a tu ka bi dɛ ne bɛ bɔ nin furu in na n bɛ taa min i bɛ taa min wa ne fa ye ne di nin furu in na ni jigiya de hali n'o y'a sɔrɔ ko ne dalen don ka ne kantigɛ so in kɔnɔ a kan ka ku ne fɛ bawo ne fa ye ne bɔ a ka du kɔnɔ ka na ne bila n fa ka du de kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ ko ne cɛ man ɲi ne kan k'o mun tɔgɔ la ten bawo furu ye dɔɔni dɔɔni de
yɛlɛma bɛ don kow la dɔɔni dɔɔni sanni aw ka ɲɔgɔn faamu diɲɛnatigɛ ko bɛɛ daminɛ ka gɛlɛn. ne kɔni b'a dɔn i sigilen bɛ nin furu in na i bɛ k'o mun bi kun na o bɔ i kun na ne b'a dɔn e cɛ in t'e fɛ. e b'o dɔn ni dawula jumɛn. a t'i fɛ parce que e bɛ k'a fɔ k'i parents de y'i ta k'i d'a ma a da i ɲɛkɔrɔ kɛ e parents de y'i ta k'i di cɛ ma donc cɛ in tɛ valeur dɔn i la hali n'an taara ka na tɛ ne valeur dɔn o kumana i bɛna cɔ cɛ 100 k'i faga cɛ 1 k'i faga cɛ 100 ka t'i sudo. sudonbaga kɔni ka ca o ye kɔrɔlen ko ye mais n'ala sɔnna ma ne ta in tɛna fa. ne kɔni b'a dɔn nin t'i fɛ wa ne bɛ cɛ in dɔn a bɛ sunkuru baden de tigɛ. awɔ a t'i fɛ o a bɛ sunkuru baden de tigɛ a t'i fɛ hali n'an taara ka na cɛ in tɛna k'i fɛ ne yɛrɛ de bɛ cɛ in dɔn. dina ba gato Rubiya de ka sen bɔ a kɔnɔ ka se ne soma fa kuma yan ko ne ka tiɲɛ lajɛ ale tɔgɔ la ko fɛn min mana k'ale Rubiya kun kan soni kungo cɛ k'o bɔ k'o dira ɲɛ k'o ye da k'o lakale ne fa k'o lakale Rubiya ye n ye min ye n b'o de fɔ n ma min ye n t'o lakale a k'o tiɲɛ dinɛ o k'o bɔ k'o jira ne la. Rubiya baasi tɛ n ye min ye tiɲɛ kɔnɔ n b'o f'i ɲɛna i denkɛ muso tiɲɛ don a ka ko a man bon denkɛ ma kosɛbɛ. ma da ye o karamɔgɔ. n ɲɛ b'a la nka b'a la. karamɔgɔ dun bɛ se ka kɛ jumɛn ye. muso in ye maa yɛlɛma ye cɛ ye min fɔ ye e cɛ ka ko dusukasi b'i la kosɛbɛ waati bɛɛ i ni cɛ bɛ kɛlɛ la. hali o don k'a ye ne bugɔ ne tɛ se ka fini yɛrɛ bɔ n fari la. i cɛ n'i bɛ kɛlɛ kuma bɛɛ waati bɛɛ a n'i bɛ ɲɔgɔn na. an tɛ bɛn yɛrɛ karamɔgɔ a bɛɛ sababuya ye nin musoko ye. n ɲɛ bɛ i ka ko la nka ni ala sɔnn'a ma dusukasi min n'a b'i kan a bɛ se ka wuli ka bɔ yen. awɔ i cɛ ni cɛ kɛlɛ min bɛ yen fitinɛ min b'i n'a ni ɲɔgɔn cɛ sanga ni waati o wulili k'o bɔ yen o ka nɔgɔn. awɔ karamɔgɔ i ko ten. n b'o wuli k'o bɔ yen. o dun bɛ diya ne ye sa. i ni cɛ bɛ bɛn a bɛ ɲɔgɔn kan fɔ siga t'a la. o bɛ diya ne ye karamɔgɔ. o mana bɔ yen min ye denkɛ ta ye i denkɛ bɛ muso filanan ko la. n b'o kalama o. ne yɛrɛ ni n denkɛ yɛrɛ de ka muso ɲinini ye. o y'a yɛrɛ ta ye o fɛnɛ o ko in a degelen don fɔlɔ mɛ a ma bɔ. o tile karamɔgɔ. ne bɛ kuma lamɛn k'o don n'i m'a lamɛn yɛrɛ fɛnɛ ne b'i yɛrɛ de kɔni dɔɔni dɔɔni don sa bi ɲɛna. ani tile. an cɛ nin ye nale ya. walayi nata min. n bɛ don so kɔnɔ. a y'a cɛ n'i sigi sa. k'o ka ɲi. n'i sigi dɔɔni. o ni fama. a kɛra fama ye yɛrɛ de i sigi. ne tun bɛ fɛ ka reposer. ayisa i sigi sa a cɛ ninnu fila fana tɛ yen sa bi ye ne na yan nɔ wa depuis heure jumɛn ne bɛ yan nɔ n tɛ k'i ye i bɛ na tuguni k'i bɛ don so kɔnɔ. i ni fama. a kɛra fama ye. aw ye. an bɛ basi da a kɛra fama ye. a kɛra fama ye dɔɔni. n tɛ ji de la fama ye ɲɛnafin kɔni a ɲɛnafinba de tun ma na sa. non a kɛra fama ye. awɔ e n terinin i ma dɔn e ye cɛ ɲɛnama sɔrɔ. ala ni ala barika. anw fɛnɛ ka ala deli de ye ala ka ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛnama nɔgɔya ye. yarabi a ka bɔ a ka jan den ɲɛnama dafalen eternité duwawu b'an ye an fɛnɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ. dɔɔni dɔɔni don n'ala sɔnna ma a bɛ ɲɛnabɔ. sinon nin ye cɛ ɲɛnama ko dan ye dɛ i m'a ye cɛɲa de wa bonya de wa janya de wa a bɛɛ de dafalen b'a la. sinon kɔni a ma se an kɔrɔ kɔni kuma ta la i ma e yɛrɛ farikolo ye sa hali i farikolo b'a yira k'a sera an kɔrɔ. dɔɔni dɔɔni don. est-ce que ne tɛ don so kɔnɔ dɔɔni parce que n bɛ fɛ ka taa n ka fɛn dɔ baara dɔ laban. awɔ komi aw ka baro muso min ka baro ni cɛw ka baro. an kɔni ka baro tɛ ban dɛ. n bɛ don so kɔnɔ. awɔ problème t'a la.
Itu Terini. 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 Ben chenye funu bife. Ba bi kuna ko ni bife. Abada se. Terini ni ti fe sa, ali ni yeni bara ko ni ti fe. Ha? Iti yerata. Ese le tna sura kuna tubila. Wakati wali sumiana. Itala le mi bla tala. Ni ko te nyame. Anga ko kete. Anga bi baro bla wala. Okle. A jengale lu nga mabo. Nga ngenze ko ifemi akula. Di yere sonama. Mbo poke. Ni ba to ko ni wona na ko no karamo. Ayo bashite. O tiyo ngoni afonya na. Discussion bi ga wuli ga fika. Saraka do bi fambo bo. No lu bora sisa discussion bi ga wuli ga boy. Ibe dia che wa ni che bebe. Nga no mabui. No mabui ama no kote. Amo boy ne na hunyere bidu. Amo boy karamo. O saraka yin. Afem sem wa chandoni. Shebala. Urubala. Sisa ke ne be festa ika be fara nwa ka dafo. Ula ne be wandi e masisa e bo dum ni ko defo. Amusaka bela jeli. Ni ya fara nwa madala na bitene wafla ka. Wafla oba be nyina bo. Karamo go babo. Oba ne na ta bo afo de karamo. Ba be wuli ka bo. Dimi mi billa. Inna ku nya ko yija ni duna na ya dimi ka wuli ka bo. Ne ba ko la ba aputigi ya ne bo la ba so. No du susuma. O te bla kasuma yere. Mo wardi ma sansa. Iko saraka sa san ko ke. Ai ni ma prebi se ka ta ka klara. Ni na kungo sa. To ayo ba shi te ba di. Ni ndiga sigaka. O yiri do bi mi kla ko bo ko fe bi no ble. Ma ko wafla. Wafla. Bismillah. Ni jaray. O ni bana. Karamo mesra ni. Ba shi te. Karamo gon jigi ba la kan jigi bi ka. Ai e jigiti waru. Ni sira kan nyana bo. Karamo go mu bi ngan nyala ka ki ni yala de bo. Ai ni bana o. Ma ne dusu ka shi de bi duni ka ni dusu suma de bo. Ai jino tinga lo tiga ni. Nyere nya be mi na nyo de fie. Awani wulila. Mesra ni fo. Sira bi bolo. Ala ka here fo. Ami tanati la ka. Mi flamen ni ka sikininga. Wala ka dɔwɛrɛ yira n na. Awɔ. Ka se ni ɲuman ye. Mun ye aw kun ɲɛsin ne ma bi? Hali ne ka mariage don aw ma taa ne ka kɔɲɔyɔrɔ la. E yɛrɛ ne tɛ teri ye. N'a banna kare kɔnɔ n'an bɛnna ka ɲɔgɔn fo ka tɛmɛ kɔ. E bɛ ka saki ta ka na bɛna sigi n teri ni a don tan n teri ni a bɔ tan. O kelenw de bɛ tila k'u sigi o da kelenw na tuguni n'i bɛ tɛmɛ k'an y'a dɔn ko karisa tɛ nin furu ɲa walahi ala ne ta tɛna kɛ ten taa n'i da sɛgɛ ka don mɔgɔninfinw kan ka bɔ n'u ye a tɛna kɛ ne la yan. Tiɲɛ la bi kɔni furu ka di ye dɛ nka furu ka di ye mɛ wari fɛnɛ ka di ye dɛ ala ko tiɲɛ kura man di ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛna nin ko kɛ cogo min n fɛnɛ kan ka furu ye diyagoya ye parce que n'a fɔra ne tɔɲɔgɔn camanba de bɛ yen nɔ olu bɛɛ furula ka ne to sisan yɛrɛ npogotigininw na sisan nɔ ne kelen ne ni jɔn yɛrɛ ne ni maa mun dɔrɔn de bɛ yan sisan an ka génération na Fanta furula Alima furula Kiyatu furula wa yɛrɛ Batɔmanjan yɛrɛ fɛnɛ furula mais a bɛ ɲa o hali ni ne bɛ taa tile kelen de kɛ ni furula kɛ ne bɛ t'o kɛ ka segin wari fɛnɛ b'a kun hali ni n t'a fɛ wari bɛ yen ni wari bɛ yen ka ban ne b'a la Sitan n ka fa de bɛ fɛ ka don i la e kelen na kuma i b'i sigi
cɛ yɛrɛ fana kɔni kuma o kuma mɔgɔ bɛ ne ka yɔrɔ la i tɛ sigiyɔrɔ ɲɛnama di mɔgɔ ma ne bɛna yan nali dabila o ye tiɲɛ Ali wula. Alce. Jara filɛ. Jara. Baasi t'i la. Alhamdulilayi. Aw bɛ yen. Awa. Baasi la. Awa. Sigiyɔrɔ bɛ yen. Awa. Jara. Nba. Baasi t'i la. Alhamdulilayi. E ni fama sa. O kɛra. A kɛra tile fila ye. O kɛra yɛrɛ. Awa. Cɛw bɛ ɲɔgɔn kɔ dɛ. Tarawelekɛ yɛrɛ fana bɔra yan sisan. Ale bɔra dɔrɔn e dontɔ filɛ nin sisan. Ale kɔni ale ye tuta toli. Aw bɛ yen. Awa. Madamu dun. Baasi foyi tɛ. An denkɛ don a n'a muso. Walayi baasi foyi tɛ. Baasi foyi tɛ. O ye n yɛrɛ nakun ye. Awɔ. Jeliba. I kɔni b'a dɔn ne ka bolo hadamadenya fan o fan e de b'a bɛɛ rɔ. Siga t'o la. A foyi ma k'i ɲinɛ mɔ. A bɛ komi bɛn donna sisan. Ka denkɛ n'a muso sɔrɔ. Alhamdulilayi. Burama. Sisan kɔni. O kanu n y'a dɔn k'a fɔ a muso kanu bɛ ka don a dusukun na sisan. Nka komi o ko b'o cogo la tan n yɛrɛ ye miiriya dɔ sɔrɔ sisan. Komi ani bɛ muso filanan ko kan. Denni dɔ bɛ taa ka segin n'a nɔfɛ. O denni n ko n bɛ fɛɛrɛ kɛ i ka taa ko lajɛ. I ka denni jateminɛ kɛ denni n'a somɔgɔw la denni yɛrɛ la. N'a y'a sɔrɔ a bɛ maa furu ɲɔgɔn bɔ an tɛna an bolo bila a ko la n'a tɛ maa furu ɲɔgɔn yɛrɛ bɔ an tɛna a to yen o ye segu ye. Jara kuma diyara n ye kojugu. I yɛrɛ kuma fɔlɔ min yɛrɛ fɔ yɛrɛ ko bɛn sabatira Jara ne nisɔndiyara koyi. N ko o don sufɛ ne yɛrɛ sigilen ɲɛ a kɛlen bɛ ka taa dumuni de san o b'a bolo mana na ka filɛ ka ale fa fila filɛ an bɛ taa dɛ ka to o d'a ma nin ɲɛna kojugu ni e lafiyara denmisɛnninw mana lafiya ni denmisɛnninw ma lafiya i tɛ lafiya dɛ i bɛ lafiya cogo surtout Burama tun bɛ cogo min na ka tila ka n'o yɛlɛma tan ka tila ka n'a bɛn ni muso fɔlɔ e ma muso in ye muso ɲɛnama ye a bɛ bɛɛ bonya denni yɛrɛ fa ye min kɛ ne ye o de bɛ jateminɛ a ye min kɛ ne Jara ye ka tila ka t'i bila nin na n'Ala sɔnna ma n y'a mɛn Bura filɛ yɔrɔ min na Jara n ma se fila ta ye nka n'a ye n ci n bɛ taa i y'a fɔ n ye cogo min n bɛ taa. Plan jumɛn bɛ yen? Plan jumɛn bɛ yen wa? N sigilen de bɛ ka miiri ɲɛ. I yɛrɛ bɛ kelenna kuma la ne ma foyi faamuya. Bura ka ko kɛ. Bura ka ko Bura ye mun k'i la? A ma fɛn ye dɛ. Ne yɛrɛ taara morikɛ fɛ yen nɔ morikɛ ko tiɲɛ yɛrɛ ko in kɔni ka ɲi. Yɔrɔ. O ye saraka damadɔni fɔ ne ɲɛna. Ne y'o fɔ a ɲɛna a y'o wari bɛɛ di ne ma ne taara o di morikɛ ma. A ma ban. Ne m'a f'i ɲɛna ko ne t'i ne kan ka don kojugu la sa ko in hama de don. Nka morikɛ ye fura dɔ di ne ma. Tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ fura in kɛcogo dɔn dɛ ne t'a dɔn fura in bɛna se Bura kɔnɔ cogo ko ne k'o kɛ Bura kɔnɔ. Ne dun Bura bɛ ɲɔgɔn ye tuma min na an bɛ taa dumuni san yɛrɛ fura in na fura tɛna se ka k'a kɔnɔ yen. Donc morikɛ de ye fura d'e ma k'e k'a kɛ Bura kɔnɔ. Sitan yɛrɛ kɔni o ye ko gɛlɛn ya. E bɛ miiri o la cogo di ka ne to yen nɔ. E b'o kɛ cogo di? N k'a terikɛ de ye ne ye. Tiɲɛ don koyi. I fana sa mais ne kɔni bɛ se k'a k'a kɔnɔ nka a b'a la dɛ. E ka ko bɛ taa ni sa nka jumɛn? Ne ta bɛ k'a la jumɛn ye ne y'a kɛ. E kɔni b'a dɔn sa e ni ne bɛ ka plan mun gérer ɲɔgɔn fɛ e ta tɛna b'o la fu ye. Fura in ka s'a kɔnɔ dɔrɔn ni fura in sera a kɔnɔ ne bɛ min kɛ ne yɛrɛ b'a dɔn ko in ka ɲɛnabɔ dɔrɔn bɛ yen. E kɔni b'a dɔn ni ko in ɲɛnabɔra. Ayi n'o don o tɛ problème ye awɔ a diya. Tiɲɛ yɛrɛ la ne bɛna don furu la furu in ka di ne ye mais terikɛ in ka ko. Ayi sa olu tɛ problème ye sa ne b'a f'i ɲɛna e dan ye k'a di ne ma dɔrɔn. Ni wari bɛ di dɔrɔn a banna. Voilà nin tɛ dugawu kɛ n'Ala sɔnna a ma. Kana to mɔgɔ k'a ye dɛ. Mɔgɔ b'o ye cogo di a dabɔlen don mɔgɔ k'a ye de. Ni nin kɔni sera ka ɲɛnabɔ. 1000 b'a di ma. 1000? N bɛ 1000 di ma. Nin bila ka suma teli. Yɔrɔ. N bɛ taa sisan. I y'a mɛn? N y'a mɛn. A m'a kɛ ten. K'an bɛn. K'an bɛn awɔ. Ne yɛrɛ bɛna don so kɔnɔ.
n'a ye muso fɔlɔ in kɔni a k'o to a danbe la ka ban n'o bɛ lafiya la ka ban alhamdulilayi b'an fɛ a bɛ cucu la min nɔfɛ ani min fana b'a nɔfɛ o tɛ yan problème foyi t'a la ne bɛ taa ni ne taara n'a y'o ta n'o ni fɔlɔ kɛra a bolo cogo min na an n'o ye o an n'o ye a yɛrɛ na bɔ fɛn caman o de yɛrɛ de ye sekun ye n'Ala sɔnna ma ne kɔni b'a dɔn a kɛra cogo cogo ni min d'a ma nin muso in ka ɲi a laban ye o ye muso in ka ɲi koyi a laban o laban muso in ka ɲi a yɛrɛ bɛna fɔ don dɔ ko ko ja ko ne fa ma fɛn jugu ne ma a ye fiyewu a fɛn min ne ma fɛn ɲuman don a yɛrɛ bɛna fɔ hatɛ nka komi walasa bɛɛ yɛrɛ ka don ne ka du yɛrɛ kɔnɔ sa a yɛrɛ ka lafiya komi a bɛ juru la nin nɔfɛ tiɲɛ don nin min b'a bolo so kɔnɔ a bɛ ka o hinɛ b'a la sa o kanu bɛ ka da o ka d'an ye o ka d'an ye kojugu ne yɛrɛ y'a fɔ sabula ni sogo ma di ɲɛtɔ bɛ yɛlɛ a bɛ yɛlɛ koyi n ko komi o ko bɛ cogo la sisan walasa k'a kunkolo tɔ sabu ne kɔni bɛ nin a diya ko kɔni alhamdulilayi rabbil alamin hali n bɛ taa n tura kelen feere hali n bɛ taa n tura kelen feere ka na wari don a ko da i y'a fɔ cogo min na an b'a k'u ye problème foyi t'a la ni ala sɔnna i y'a mɛn n bɛ taa u ka so bɛ yɔrɔ jumɛn a ka ɲi sa n'i taara sisan e t'a dɔn wa an t'a kɛ alamisa sɔgɔma ne b'i sɔrɔ so i b'a fɔ Burama ye a bɛ n ta a bɛ n bila kare kun na n'a sera kare kun na ale b'a jɔ a b'i bolo ɲɛsin du ma n bɛ taa jeliba ne tun b'a fɛ ka kɛ min ye i b'o dɔn wa k'a ko bala yɛrɛ la a bɛ bɔ a kalama tuma min na o y'a sɔrɔ a ko kɛra Jara komi a yɛrɛ n'i ka muso don o kɔni tun ye ne ka miiriya dɛ ayiwa sinon denni tɔgɔ de ko Sitanjan Surakakɛ tun bɛ feere kɛ an ka sugu la kɛ tulu feerela Layijan denkɛ o denmuso kɛ jeli don sa wa a kɔni b'o ka du kɔnɔ yen ne a kɔni Surakakɛ kɔni bɔlen don ayiwa ni ye don ka ban n y'a mɛn Surakakɛ kɔni ne ta ka lahalaya dɔn ayi n bɛ taa lajɛ n ta ka lahalaya kɔni dɔn n bɛ taa la bɛɛ kɔni ka bonya b'i kan bɛɛ ka bonya bɛ Surakakɛ fana kan nka min ye denmuso in ye nka n y'a mɛn waati dɔ kɔni ko nin y'a mɛn k'a muso kun bolila awɔ n bɛ taa ko Surakakɛ yɛrɛ muso kun bolila waati dɔ la k'a tun bɛ cɛ sabatɔ min bila an kɛrɛfɛ a kun b'o nɔfɛ furu la ala n ko n bɛ nin dɔn n bɛ du in dɔn n bɛ taa o ye sekun ye n bɛ taa ayiwa n'Ala n sɔnna bɛ taa fɔlɔ i jeli n'Ala sɔnna ma ni ala sɔnna ma Jara non a dɔrɔn n bɛ Jara nisɔndiya a bɛ kɛ cogo di ni den ma lafiya i ma lafiya o siga t'o la dɛ Jara o tɛ tiɲɛ wa siga foyi t'o la an ka lajɛli an ka du ka lafiya walayi dudenw ka ɲɔgɔn kan fɔ du bɛ yiriwa walayi garijɛgɛ bɛ na nka ni du ma bɛn garijɛgɛ tɛ na wa lafiya tɛ yen siga foyi t'o la o tɛ tiɲɛ wa tiɲɛ belebele n'Ala sɔnna ma i y'a fɔ cogo min na a b'a kɛ ten inshallah ne yɛrɛ tun ko sibiri sa n b'a to sini na segin sini sɔgɔma n bɛ taa sini tɛ alamisa ye Jara nisɔndiyara fo k'a kunkolo yɛlɛma koyi ko sini ye tarata ye a bɛ faamu jeliba n'Ala sɔnna ma ni ala sɔnna ma hali n'i taara n'i seginna ni min bɔra yɔrɔ i ka sɔrɔ n fɛ yen i k'o fɔ n ye ni ala sɔnna ma n bɛ wuli fɔlɔ Jara kanbɛ Jara nisɔndiyara Burama ko in Layijan denmuso Sitan mɔgɔ bɛ Sitan in fɔ anw ɲɛna Burama waranin ko i kun ka ci ɲama t'o la den bɛ ka basigi dɔɔnin sa minɛ laɲini bɛ ka sabati ni ala sɔnna ma ala kulo ko bɛɛ la Antli. b'a ni ce i ka kɛnɛ Tɔɔrɔ suga. somɔgɔw bɛ yen Baasi foyi tɛ. Burama bɛ yan. a ko n tun bɛ munumunu na waati la k'a fɔ k'a ma bɔ a bɛ bali na awɔ N'a nana i b'a fɔ ni fɔra. hakɛ to dɛ e de tɛ bɛrɛ ye wa Awɔ ne yɛrɛ de don. bɛrɛ i ka kɛnɛ Tɔɔrɔ suga. anba Anba.
Kene bere. Ah, ne yɛrɛ de O tɛ basi. Sigilen in ta dɛ. Sigilen in ta k'i sigi. Ya kene? tara suma Somɔgɔw bɛ di? baasi foyi tɛ I fa ka kɛnɛ? baasi foyi t'a la Baasi t'i la? alhamdulilayi Wa aba n'i y'a ye i ka sigida ta k'i sigi. awɔ Dɔwɛrɛ tɛ. Aw sera hakili sigi sa dɛ. kana hakili sigi E n'i ka cɛ. bon an m'o faamuya dɛ N'a fɔra ko sɛgɛ ni waati aw de bɛ ɲɔgɔn bila sira jugu kan. Aw bɛ ɲɔgɔn bila sira jugu kan fo ka taa kun cɛ kaso la don la. ayi an tɛ ɲɔgɔn bila sira jugu kan i b'a dɔn an ka fɛn bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye de kasolataga in yɛrɛ filɛ nin ye an m'a laɲini ka k'o ye parce que ne yɛrɛ tun t'a dɔn fɛn min don dɔ de y'a di ne ma ko ne k'a minɛ k'ale tegintɔ b'a ka fɛn minɛ ne bolo o bɛnna ni ne ni Bura tɔtɔ ye ci la E taara sisan e y'a to Burama bolo ka taa faamaw ye Burama minɛ ka t'o digi kaso la fo a muso de y'a ka a kulola nɛgɛ feere k'a fa n'a ba ye sanu min d'a ma k'o ta k'o feere walasa an bɛ se ka taa la a don a boli se tɛ ne ye a se t'a ba ye hali a ba min nɛn ka di ni lamu ye a se t'o ye ne tun bɛ ka solution de ɲini e bɛ so o muso de sɔrɔ ne tun bɛ ka solution ɲini mais komi a kɛra ka ban ko nin bɛ min f'i ye sabali i k'i yɛrɛ lajɛ i bolo i kun na k'i lajɛ e sera ko bɛ ye n'a fɔra k'aw ɲɔgɔnna bɛ maa maa bolo bi ka fɔ ko hali bi k'o tigi de bɛ ta ka bin hali bi o tɛ ko ɲuman ye aw ma dɛ ala k'i turu bon an y'a faamuya ka taa sigi gɛrɛ la ka ɲɔgɔn dɔn sɔn hakilina cɛjugu la hali ni ma fili a ka musoko la e tɔgɔ jugu de fɔra kuma la bon ne bɛ k'a bilasira ɲuman kan o la mais i b'a dɔn mɔgɔw filɛ nin n'u y'aw fila ɲalen dɔrɔn u bɛ ko bɛɛ ta ka da aw la walasa aw bɛ se ka fara cogoya min na sinon ne bɛ k'a bilasira ɲuman kan o la nin de ye sira ɲuman ye e ta nin de ye sira ɲuman ye i y'a su k'a ka ban muso la o kuma nana fɔ ne ɲɛna o Mamadu ma kuma fɔ ne ye de a tun ye wele Mamadu o ye wele maa sabatilen b'aw cɛla wa hali ni ye Mamadu ye i b'a dɔn ko Mamadu sabatilen don ka tɛmɛ aw kan n kɔni bɛ min f'i ɲɛna taabolo min b'i bolo n'i m'a a bila nkalon ma ne ta k'i ye n ka so yan wa hali ni Burama nɔfɛ yala n bɛ fu siri a da la wuli ka taa ne taara e ka nin den suguyaw lajɛ mun de bɛna don mɔgɔ ka du kɔnɔ k'i ka du ci ka d'i ma k'i ka i denw bɛɛ bila sira jugu kan ko maninfin k'i tɛ yala ɲɔgɔn sɔn min ta o y'a ka cɛɲa ye dɛ sinon i b'a bɛɛ ta kelen kelen o ta ye foyi t'o jɛ nin den suguya yɛrɛ man ka don mɔgɔ ka du kɔnɔ